alhamdulillahi rabbil alamin foli ani waliɲuman dɔ an b'o ta ko o ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bɛ k'an lajɛ Sherifila kan ni waati in na aw bisimila aw ka jɛmu kan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ ka wulawula min bɛ sigi bi ni ala sɔnna ma kunnafoniya bakuru minnu b'an bolo a fɔlɔfɔlɔ de an fana karamɔgɔ Seydi Sheikh Usman Madan Haidara ale ka tafsir kɛnɛ miniti tan bɔɲango o kɔfɛ sunkalo kunnafoniya ka taa se an ka bi invité du jour o hadisul iftar kɛnɛ kan o de ye an karamɔgɔ Ustaz Modibo Traoré o kɔfɛ fɛn min ye ayiwa nɛgɛjuru sira ye o bɛ labila aw ye o kɔfɛ Nurul Madaniya u ka dakuruɲɛ fila bɛ yen ko o lase aw ma Nawafilu Ramadan ka taa se kɛnɛya ko nasira dɔgɔtɔrɔ ko ka taa se an balimamuso Aminata Traoré ale ka gaduma ma ninnu de ye bakuruba kunnafoniya bi min b'an bolo yan ka foli lase an ka sponsor officiel ma ale min tɛ sɛgɛn n'a tɛ ɲina n'a faralen bɛ an ka baara in kan n'a faralen bɛ an kan baara in na a bɛ san caman bɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka suguw diya nin waati in na Sherifila FM 95.7 u kɛlen don ka jamukan in bila direct la ka taa se Sherifila TV officiel bɔlɔlɔ sira kan olu fana bɛ ka an ta nin waati in na direct kan an bɛ bɛɛ fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ka baara in bɛɛ nin don ɲɔgɔn fɛ maa fɔlɔ min b'an bolo o de ye an karamɔgɔ Elhaji Mukhtar Bagayogo ye ka taa se Haja Fatumata Jabi ma ni ala ni kira sɔnna ma an ni olu de bɛna jɛ ka baara in nin don ɲɔgɔn fɛ tɛnɛ la an bɛna bisimilali kɛnɛ kan salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Bagayogo basi tɛ alhamdulillah an bɛ ala fo alhamdulillah dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin lajɛba bɛɛ lajɛlen ma طيب أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله jalo an bɛ ala fo ka kisi nɛɛma kɛ ciba kan k'an lajɛbaa bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ka deli Allah subhanahu wa ta'ala fɛ sunkalo in ala k'a fori an ye hɛrɛ la lailatul qadri ala k'a ɲuman yira an na k'an ka batow bila mizani na sɔli ala rasul wa salim ala ka dugawu minɛ Haja Jabi a bɛ di baasi t'i la kɔnɔ kɔri sun t'i kan alhamdulillah sun tɛ n kan ok dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma alhamdulillah ka da Usayi Mukhtar Bagayogo ka foli kan ka lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan sɛgɛnbali ɲinɛbali k'a fɔ ko nin ye baara daminɛlen an sigila hɛrɛ la ala k'a kuncɛ hɛrɛ la amina ya rabbal alamin ala ka o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ taa Bangoni Janginɛbugu la ka foli lase an baw ma ni waati in na ka dugawu kɛ ala ka baara ninnu bɛɛ kɛ hɛrɛ kɔnɔna na an b'an to yen ka taa Bangoni Janginɛbugu misiri kɔnɔna na tafsir kɛnɛ kan Mukhtar Bagayogo inshallah alhamdulillah Jalo kunu le 11 n'o ye marisi kalo tile 11 an karamɔgɔ Sheikh Usman Madan Haidara tun bɛ awakiru suratu zumari laban yɔrɔ ka daminɛ wasikal lawina kɛfaru ani ka taa bila muminun fɛnɛ tacogo kafiru tacogo ani muminun tacogo arijina kɔnɔ a ye baara in daminɛ yen de ka sɔrɔ k'o sura in fori ni ka taa don sura kura kɔnɔna na miniti 11 an bɛna o lajɛ o bɛ bɛn zumari yɛrɛ laban ma inshallah te alkaaba te wulate te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maaya ka kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaaba ye o wuli ka d'a ma o furongo kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ diya la te alkaaba te wula sɛgasi don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaaba te wula kalite ko daa Allahu ta'ala fɛ ka bɔ shetane iblisa laɲini tɔɔrɔ ma. Bismillahir rahmanir rahim. An y'a sindi ni Allahu ta'ala tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Tabi'u suratu Zumar. An bɛ suratu Zumar nɔfɛ tugu la. Bien les 11 prochains mois de mɔgɔ gɛngɛn mɔgɔ minnu ka firiyara ni kɛlɛ ye ila jahannama na taa n'u ye jahannama kɔnɔ zumaran jamakulu naam
حتى إذا جاءوها فنو نانا جانمي مكمامنا فتحت أبوابها جانمي كوندو دايلة وقال لهم خزنتها جانمي كارديا بي كانو جانمي دين نمسا ألم يأتيكم رسل يلا ناني مكة أو مكرا ولاوا منكم أيركونا يتلون من ولا لك ولا مكالانك عليكم آيات ربكم أما كقرآن آيولا وينذرونكم نوبنا أو بقى لقاء يومكم أكدوكم بينيونا هذا ميبدوني قالوا جانمتهم بافو بلى كرنا أمم ولكن ngasa حقت كلمة العذاب ala ka ɲanga da kuma de sabatira an ga على الكافرين sabatira kafiru ka dɛrɛ قيل o yɔrɔ la mɛlɛkɛw k'u kan do sa ادخلوا a ye don sa أبواب جهنم janɛmɛ dondaw fɛ خالدين a dumuni fiha janɛmɛ yɛrɛ kɔnɔ ye sa فبئس a fɛn cɛjuguyara مثوى المتكبرين ni ye yɛrɛ bonyanaw biri yɔrɔ ye yɛrɛ bonyanaw sabati yɔrɔ نعم u taa yɔrɔ na وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا o kumana wasiga lezina kɛfaru نعم k'u bɛna mɔgɔ minnu kafiriyara diɲɛna yan a fɔra y'a to u ma sɔn نعم ko u bɛna olu gɛngɛ mɛlɛkɛw bɛna u gɛngɛ ni gɛngɛli jugu ye نعم u bɛ marito sigi dɔw kunna Naam. u bɛ bere da dɔw kunna u b'u sen kɛ ka dɔw tan an ka taa نعم o kumana ko janɛmɛdenw bɛ taa ten de زمرا zumaran نعم u jamakulu jamakulu a t'i n'a fɔ janɛmɛdenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ko an ka taa dɛ yala la zumar zumar o kɔrɔ ye نعم minnu ye bangebaw ko ta dangadenw ka ara ye nin نعم sonbaw ka ara ye nin نعم kira sɔsɔlaw ka ara ye nin karamɔgɔ minnu y'ala ka diinɛ tiɲɛ Naam. olu ka ara ye nin والله والله kumana a bɛ taa de zumaran i mana gurupu نعم حتى إذا جاءوها فتحت أبواب fɔ ni janɛmɛdenw sera janɛmɛ yɛrɛ donda la tuma min na فتحت أبوابها u bɛ janɛmɛ sow bɛɛ dayɛlɛ الله أكبر وقال لهم خزنتها o yɔrɔ la sa janɛmɛ yɛrɛ marabaga n'o ye janɛmɛ gardien ye نعم n'an ko a ma ko janɛmɛ maliki o n'a ka baarakɛlaw bɛɛ kamana bi kuwa الله أكبر parce que janɛmɛ fɔra mɔgɔw ye dugukolo ka yan نعم nin jamaba in ka tila ka sɔrɔ ka na don janɛmɛ kɔnɔ الله أكبر والله kamana bi kuwa o kumana u b'a fɔ sa ألم يأتكم رسل منكم a ne ko mun y'aw sɔrɔ الله أكبر yala kira si ma ci aw ma a yɛrɛ la min ko والله i ye min kun ye sa والله والله o kumana kira ala ka kiraw bɛ yen نعم olu dɔnnen don kiraw fana ka kiraw bɛ yen وسبع o de ye diinɛ se an fɛ yan والله n'o tɛ kira mana ka bɔ an yɛrɛ la an ɲɛ na Ayi. an ka kodɔn kɔnɔ an b'o kira ye أي an ye kira dɔ de sɔrɔ min nana arabuw fɛ yen a ye arabukan fɔ arabuw ye نعم ci laseli ye an yɛrɛ sɔrɔ ye an ka kan na نعم وسبع كرت anw dara ala la an ka kan na anw tɛ arabukan fɔlaw ye أي ni ala sɔnna maa na k'o k'ale bato min tɛ arabukan fɔ نعم ala k'an ka sɔn o tigi ka kan na والله سمعنا وسبع ala ma arabukan dilan o Ayi. arabukan labɛnna de نعم وسبع komi kango n y'o fɔ e ye ka kɔrɔ arabukan labɛnna de fɛnw b'a la o t'u ta ye أي u y'o ta وسبع u yɛrɛ ta dɔw b'o ciriw la o bɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo وسبع kango bɛ tan de نعم mɛ kango bɛ ta fɔ kan bɛ dilan bɛnkanw bɛ ta kan na pour que a fɔcogow ka ɲɛ نعم n'a fɔra mɔgɔ joli nana
o tuma na an yɛrɛ bɛ don sɔrɔfu ni langaw de kɔnɔ ko mɔgɔ fila isina t'a la mɔgɔ kelen dɔrɔn de donna wahid jamaba de kun don o tuma na faamuni bɛ kɛ ni ko tila cogo ye tan o tuma na janimɛdenw mana se janimɛ dara janimɛ maliki de b'i kan don masa o tuma na kira si ma ci aw ma ka bɔ a yɛrɛ la yatuluna alaykum ayati rabbikum olu kana ala ka kuranɛ kalan ye walima ni kitabu min di b'a kira ma ka n'o walawala aw ye o ma kɛ wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha a fɔ aw mɔgɔ si ma aw bagabaga bi don gɔlɛ in seli la qalu bala u ko taa ni yɛrɛ ye fɛn bɛɛ fɔra ye fɛn bɛɛ fɔra anw ye haydara yɛrɛ tuma tile la bɛɛ fɔ u jɔra la koyi ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. mana sa ko janmɛdenw to yen ko ala ka kuma dɔ de sabatira u kan la amla anna jahannama minka wa min tabaka minhum ajma'in ala yɛrɛ de ye layidu di ko fɔ a ka janmɛ sɔsɔ shetane na ani maa o maa tugura shetane ka sira kɔ ala ko a bɛ janmɛ sɔsɔ olu de la o kuma kan de sabatira ala kana sabati an kan ala kana ɲara na qila udkhulu abwaba jahannama hinɛ tɛ yen dɛ muna fɔ janmɛdenw a ye don sa abwaba jahannama bɛɛ n'i ka ɲangata hakɛ dɔn mana bɛɛ k'i ka donda sira minɛ khalidina nka bɔli t'a la dɛ khalidina fiha a duminen de don a kɔnɔ yan bada donga bɔti yan fabisa maswal mutakabbirin yɛrɛ bonyaw ani yɔrɔ jugu ye u taara don yɔrɔ min na dɛ u taa yɔrɔ in kɛra yɔrɔ jugu ye dɛ parce que munna fɔra yɛrɛ bonyaw yan parce que maa si ti ban tiɲɛ na fo mɔgɔ yadalen n'a kafalen don ale bɛ min na k'a t'o bila ka don maa wɛrɛ ta oui n ti n dabila ka don maa wɛrɛ ta la yɛrɛ bonya de b'o kɛ o tuma na a fɔra yan ko yɛrɛ bonyaw ani ye yɔrɔ jugu ye min kɛra a taa yɔrɔ ye a y'a janto a yɛrɛ la wasiqa alladhina u bɛna gɛngɛli kɛ kun u bɛna mɔgɔw gɛngɛ ittaqaw rabbahum minnu siran'u ka ala ɲɛ n'u ye walimuso to yen ila jannati u bɛna n'olu ye alijinɛ kɔnɔ u jamakulu hatta iza ja'uha fo tuma min na n'u sera ni alijinɛ na denw ye alijinɛ dalasa wa futihat abwabuha ko wa n'a da bɛ yɛlɛnna tuma min na wa qala lahum khazanatuha tuma na alijinɛ gardien yɛrɛ bɛ n'i kan don alijinɛ na denw ma sa salamun alaykum salamun kisi o kisi alaykum o bɛ aw kan tibutum aw ni damu fadkhuluha a ye don alijinɛ kɔnɔ sa khalidina a dumine wali t'a la la ilaha illallah wa qalu alijinɛ na denw ko alhamdu tanu lillahi o bɛ ala ye dɛ allazi ala min ko don sadaqana wa'dahu ala min ye tiɲɛtigiyali kɛ anw na wa'dahu a ka layidu la n'o ye alijinɛ ye wa awrathana ala tilala ka tiɲɛ di anw ma arda alijinɛ dugumakolo kɔnɔ yan natabawwa'u anw bɛ k'an yɛlɛmɛ min aljannati alijinɛ kɔnɔ yan a ye so yɔrɔ o yɔrɔ nasha'u n'o y'an ja fa ni'ma ajrul amilina o tuma na mɛlɛkɛw b'a fɔ baara ɲumankɛla sara da ɲuman ye nin ye dɛrɛ taral malaikata o yɔrɔ la i bɛna mɛlɛkɛw ye lahara don hafina o kelen bɛ ka aran jɔ walima ka koorili kɛ min hawlil arshi ladun
kulusi gɛjɛw fɛ يسبحون mɛlɛkɛ ninnu bɛ ala subahanallahi fɔ بحمد ربهم n'u ma tanu ye وقضي بينهم ala bɛna kiiri tigɛ jɔn bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ بالحق mɔgɔ ti tɔɲɔ ni tiɲɛ ye وقيل mɔgɔw b'a fɔ mɛlɛkɛ yɛrɛw b'a fɔ الحمد tanu o tanu لله o ye ala ta ye rabbil alamin ni ye dabɛnw daba ma ala k'a d'an ma. aya an kun bɛ bangoni jangne bugula Tiɲɛ. fana an karamɔgɔ seydi sheikh usman madan haydara ka tafsir kɛnɛ kan tiɲɛ jalo alhamdulillah y'a fɔ cogo min o don n tun ye cɛkɔrɔba ka kɛnɛ ye suratu zumari laban yɔrɔ masa taala ye walawalali minnu kɛ yen ka tamayuzu kɛ bayina toriki dalal wa toriki huda kanda sira ani filibanciya sira donc n'o ye arijinɛ kɔnɔdenw ani jahanɛmɛ kɔnɔdenw taa cogoya arijinɛ kɔnɔdenw kɔni olu bɛ taa ni bisimilalikan bɛ fɔ olu ye k'a fɔ olu ye salamu alaikum tibtum udkhuluha fadkhuluha khalidin nka jahanɛmɛdenw olu bɛ korondo ka taa n'i y'a lajɛ an karamɔgɔ ka kɔrɔfɔ ninnu na i bɛ nafa belebeleba saba de ye sura in laban kɔnɔna na o fɔlɔ ye jumɛn ye ko an k'an labɛn ko b'an ye i ma hɛrɛ walima i ma bɔnɛ ala k'an kisi donc mɔgɔ kunnandi ye maa ye maa min ye hɛrɛ sira ta o la a filanan o fana ye k'a yira an na k'a fɔ ko ala ɲɛ sira ɲɛ jɔnw olu de ta ye kunnanja ye olu de ta ye kisi ye wa olu de ta ye labanko ɲuman fana ye wa taare bɛ olu de ye amma minnu ta kɛra baara jugu ye olu ta ye nimisa ye ala kɛ an kisi olu ma sura in tila ala ka kun cɛ ni ala fo ni ala barikada ye ko tanu bɛ ala ye o de b'a yira k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ sigi bɛ tanu kan lahara yɛrɛ bɛ tanu kan ala kɛ an kɛ ala barikadabaga ye sabula ni jɔn ma sɛgɛn ala barikada la ala tɛ sɛgɛn a jidili la ala k'an jidi amin ala ka duwawu minɛ an ka reporter minnu kun bɛ yen nɔ ustaz adama jawara abdulayi sogodogo baba keyita ka taa se ibrahim kulubali ma an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoniya la haja sunkalo kunnafoniya la an bɛ jumɛn na bi alhamdulillah usai jalo an ka bi sunkalo kunnafoniya la an ka ɲininikɛlaw u sera voyagekɛlaw de ma n'o ye minnu bɛ taamaw kɛ i b'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ ka baara bɛnlen bɛ tagama de ma n'o ye an ka jagokɛlaw ye minnu bɛ bɔ jamana ni jamana minnu bɛ bɔ dugu ni dugu an ka ɲininikɛlaw ser'u ma sunkaloba in kɔnɔna na u ka baaraw taabolo ani gɛlɛya a n'a bɛ tɛmɛ taasira minnu kan u ka se ka ɲɛfɔli k'an ye an ka ɲɛmada o sɔrɔlenw fɛ. place de am ta masina de bon ante gala fo sora la sun kɔni ne kɔni y'a bila limaniya minɛn de kɔnɔ bon client bɛ dɔɔni dɔɔni mais ni sunkalo tɛ yen tɛ kelen ye bon différence dɔ b'u cɛ k'a sababu kɛ sunkalo ye bari ni darula tɛ voyage ma nɔgɔ bɛɛ ma sunkalo la bon darula de bɛ se ka mɔgɔ caman bila sunkalo voyage la mais ni sunkalo tɛ yen voyage tɛ kɛ diɲɛ don o don mɔbili premier bɔ 7h deuxième bɛ bɔ 9h donc midi 11h troisième bɛ bɔ mais sunkalo kɔnɔna na client o degun kama an bɛ mɔbili fila fila de bɔ bon an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in kolo suma ala k'an bɛɛ sago d'an ma ala ka laɲiniw bɛɛ sabati a ka denbaya kori baasi tɛ yen ala kana baasi k'aw na nse ne ye masinaka de ye ne bɛna taa masina de kabini kɔni y'a daminɛ ma gɛlɛya foyi sɔrɔ a la fɔlɔ alhamdulilayi ma basi foyi sɔrɔ a ko la ne kɔni bɛ dugawu k'u ye hali bi ala ka si ni kɛnɛya d'u ma ala k'u bolo m'u ka baara la ala k'u kisi gɛrɛgɛrɛ ma yarabi yalima aw yɛrɛ ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la aw ni ce aw ni baraji ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'an ma ka laɲiniw sabati. an bɛ an ka sugu kɔnɔ mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn voyagekɛlaw ani mobilitigiw o ka kan Usayi Jalo sabula n'i y'a ye an bɛ lafiya caman na bi fɛn caman b'an bolo bi olu de bɛ sɛgɛn ani wulikajɔ k'u ka taa ɲini kɔ kan ka na an mago bɛ fɛn minnu na k'a di an ma u bɔra k'o walawalali de kɛ mobilitigiw n'o ye chauffeurw ye ani fo ka taa se clients fana ma n'o ye a fɔ cogo di passagers fana ma olu fana kumana bon u y'a yira
la sunkalo in kɔnɔna na ani ni sunkalo tɛ a baaraw tɛ kelen sabula ko sunkalo in kɔnɔna na i b'a ye mɔgɔ minnu bɛ voyage kɛ ni dɔrɔla yɛrɛ tɛ dɔ bɛ bɔ caman ka voyage la a y'a yira hali u ka tile journée kɔnɔ u bɛ se ka mobili sabaw labɔ tuma dɔw b'u sanfɛ mais sunkalo kɔnɔna na u bɛ dɔ bɔ a quantité hakɛya la ɲanguma sunkalo kɛ bɛ repos ye u bolo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kosɛbɛ ka dugawu kɛ ala ka barika don baaraw la ka dugawu kɛ sirakow fana ala k'o nɔgɔya kosɛbɛ amina ka lakanaw fana caman bɛ taa saliko la o ye tiɲɛ ka dugawu kɛ Mali chauffeur bɛɛ lajɛlen nin yɔrɔ in na minnu bɛ voyager ka taga dugu ani jamanaw ani hakaja fo ka taa se Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na ani région bɛɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ani jagokɛlaw bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ nin sunkaloba in na ala ka timɛ hɛrɛ la amin ala ka o duwawu minɛ an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔ la k'a fɔ bi an ka hadisul iftar kɛnɛ kan an karamɔgɔ min b'an bolo o de ye ustaz Modibo Traoré a sera kɛnɛ kɔnɔ an bɛna sugu kɔnɔ ka tila ka na a bisimila an ka se ka baro ɲɔgɔnya kɛ hadisul iftar kɛnɛ kan ni ala ka jɛ ye an bɛ an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn a ka nali kana an ka wele ka jaabi ustaz Modibo salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh baasi t'i la kɔnɔ alhamdulillah bastana denbayaw ka kɛnɛ alhamdulillah basi dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin lajɛba bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na wala alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala barikada ni wagati in na ka foli kɛ an lamɛnbaga an n'an lajɛbaga bɛɛ Shirifula TV sanfɛ bi ni ala ka jɛ sunkalo iftaru kɛnɛ kan ala ka jɛ ka bɛn an balimaw ka wele ma bi kana wele jaabi ka lajɛbaga bɛɛ fo ka lamɛnbaga bɛɛ fo ka fɔ u bɛɛ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn o kulu kɔnɔ bi an y'a kanu ka i wele ka na baro ɲɔgɔnya k'i fɛ o la an bɛ fɛ k'a dɔn bi baro a bɛna boli fɛn jumɛnw kan inshallah o diyara n ye kosɛbɛ Ustaz Ahmad k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn bi an y'a kanu ka baro ɲɔgɔnya kɛ fɛn min ka dɔɔni o de ye silatu rahimi sinjitugu ni ala ka jɛ ka sababu kɛ an ka bi wagati lahala min bɛ an fɛ bi sinji ma n'i taara an ka tribunaliw la ka taa an ka duw kɔnɔ ka ye silamɛw ka duw kɔnɔ silamɛw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ sinji kɛmɛ cogo min na bi o de y'a kanu o de kosɔn an y'a kanu bi ka dakuruɲɛ fila fɔ sinjitugu kan ni ala ka ni ala sɔnna ma o kun kɔnɔ ustaz an bɛ sira d'i ma sinji yɛrɛ fɛn jumɛn de don ala ye mun fɔ a la ani sinji tugula a bɛ mun sɔrɔ sinji tigɛla fana kɔlɔlɔ ye jumɛn ye an ka se k'a dɔn ni ala ka jɛ alhamdulillah Jalo an bɛ ala tanu ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn ka segin ka aw yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka baara in na vraiment a bɛ baara min na courage ni cɛsiri a mago b'o la sabula baara don a ma nɔgɔn diɲɛ bɛɛ ye aw lajɛ diɲɛ bɛɛ kulo bɛ aw la donc o ti taa
labɛn dɔw kɔ ani janto yɛrɛla dɔw kɔ o la an bɛ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ o dafali la sabula aw ye aw yɛrɛ ye mais sira dɔ fɛ aw ye fɛn wɛrɛ min t'o ye o la an b'aw fo sɔnni an ka don walanda kɔnɔ inchallah o la an bɛ sababu ɲuman yɛrɛ fɔ fɔlɔ yabani o ye an ka wajibi ye Cherif Usman Madani Haidara ni anw denmisɛnninw sigilen an sifinw k'an bɛ kuma diinɛ kan Jalo tigɛ tɛ gansan o bɛ kɛ ni cɛkɔrɔba ɲuman dɔw ka lamɔ ɲuman ye ani ka sira donko ɲuman o la an bɛ karamɔgɔ fo Jalo n'i to k'o fɔ karamɔgɔ ka foli la bi an bɛ Cherif la lamɛnbagaw b'o seereya maa dɔ an b'o fɔ Bamakɔkaw ye o Cherif Usman Madani Haidara a sigina aw fɛ yan mais Haidaraya yɛrɛ ani Haidara ye mun ye maa dɔ la n'i bɔra ka taa anw ka yɔrɔw de la wallahi Jalo i b'o ye Allahu Akbar i b'a dɔn ko Cherif Usman Madani Haidara k'a ye baara kɛ ni mɔgɔ min bɔra o de la kumabaw ni lagosiba ninnu o tila bɛɛ bɛ Bamakɔ yan o ma bɔ o ma Haidara ka nɔw ye kɛnɛma wali kelen kalabanciya don ka taa ye kunu an ka fanfɛla ninnu dɔw la Jalo wallahi hali muso ka gileki gansan don a kan na kabako kun don i bɛ mɛn k'a sɔrɔ la i m'o dɔw ye mais bi ka tila k'a ye ni karamɔgɔ dala kuma ye olu bɛ disa de don ka sɛnɛ kɛ ka nɔgɔw sɔn ni mɔgɔ dɔ kumakan ye ko diinɛ ko a y'aw yɛrɛ sutura silamɛmuso Allahu Akbar jɔn ye diinɛ dilan bi i b'a fɔ Haidara a tɛ yen o la an bɛ Cherif Usman Madani Haidara fo a ka cɛsiri a n'a ka denbaya a woloden sanuma Cherif Ahmed Tijani Haidara a n'a dɔgɔninw ka na Badara ka na Iba Haidara DG ani Haruna Rashid puisque an b'u bɛɛ fo ala ka jɛ n ka walanda kɔnɔ n bɛna seereyaba dɔ kɛ sinji tugu la sirifuw ka wuli ka jɔ ani ye nafa min ɲɛ Muhamadu Mandenw ye sinji yɛrɛ sira kan an karamɔgɔ n b'o misaliya dɔw d'i ma k'a dɔn wallahi karamɔgɔ min b'an bolo a ye baara kɛ o la karamɔgɔ ka foli kɔfɛ a bɛ hakɛ to dɔɔni kalandenw ni garibuw don an fɛnɛ b'an faw an'an karamɔgɔw fo Mohamed Alamin Thiam an fa Seku ani an fa tɔ Mohamed Salo karamɔgɔ Sori Ibrahim Kulubali an ka mudir ka fara Sheikh Abdul Qadir Jamugo an b'u fo olu de ye an lamɔ k'an bange ni ala tanu y'an bange an sarlama o la bi waati cogoya kama baara ninnu ye waati kow ye bi an bɛ min kan o de ye sinji sinji ye fɛn dɔ ye ala ye fɛn min da k'a don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de la an b'a Aisha ko ten a ka kuma la a ye min ta alakira ma sallallahu alaihi wa sallam alakira ka kuma nɔw na a ko asra'ul khayri sawaban albirru wasilatu rahim jɔn yɛrɛ ka ala k'i fɛ teliya la i ka baara kɛtaw la telima a ko sinji tuguli ani dugayali donc k'a yira i la sinji ye fɛn dɔ ye ala yɛrɛ de ye a dan k'a bila ye k'a tɔgɔ da a yɛrɛ la jɔn ka janto a la sinon ni nacogo ka ca yiriw bɛ falen mais sinjiko kuma t'u cɛ baganw bɛ yen sinjiko kuma tɛ yen mais a y'a don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ kun dɔ de kosɔn o la ni ala ka jɛn ye an bɛna an da se olu ma kuma nataw la la k'a yira i la dakuruɲɛ kelen dɔrɔn sinji ye fɛn ye fɛn min ni jɔnw yɛrɛ se ma k'a la Jalo wallahi maa se tɛ sinji la ni jɔn se tun b'a la i ni dɔ ye sinjilen min i n'o kun t'a min ni jɔn se tun bɛ sinji la dɔ bɛ yen kanu min b'i n'o cɛ i kun bi ala yamaruya a k'i n'o jɛ sinjilen na o de la arabuw k'u ka dalen na an karamɔgɔ Muktar ninnu yɛrɛ bɛ yan olu ye arabu olu kɔni alhamdulillah o ba akim lamtani dɔw ma ka fɔ kuma dɔw la i balima dɔw bɛ yen i ba m'a bange cogo dɔ la donc o kɔrɔ ye min ka sinji doni karisa cɛ jɔn se t'o la ala de y'a kɛ donc ala min y'o kɛ ni e se t'o la ka ban ala ye ko k'i k'a bila yɔrɔ min a bɛ wajibiya i kan i k'a to yen donc o la sinji ye min ye dɔrɔn ala ka jɔlen ala ye min don jɔn ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ seko t'a la diinɛ ko yɔrɔ bɛna kɔfɛ duguko bɛna kɔfɛ siyako nin bɛɛ bɛna kɔfɛ mais sinji in de bɛna fɔlɔ i se foyi t'o la o ye ala ka kɛ donc o nanen kɔ n'i bɛ min juger a taara nin diinɛ na a taara nin na o bɛɛ ye kuma wɛrɛ o fana y'a damana domaine mais sinji ye sinji ye o tɛ bouger ala ka faamuya ɲuman d'an ma inshallah ala ka sababu ɲuman kan sɔli ala rasul inshallah ala ko dɔn ya rabbi allahumma amin ya rabbi donc o kɔfɛ i ko a ma ko ala ye mun fɔ sinji kan
ala ye min fɔ sinji kan an bɛna kuma o de kan ni ala ka jɛn ye kuma bɛɛ an karamɔgɔw bi alakira ka hadisa min fɔ an ye k'a fɔ sinji gulonlen bɛ arisu la n b'a fɔ cogo di an karamɔgɔ Jalo nin kuma in ne nin tɛ ani kira ka kuma tɛ i kun bɛ miiri k'e sigi k'a bɛ arisu la bilen parce que don o don a bɛ ka ta ka bɔ yen sa don o don n'i taara an ka tribunal la ne yɛrɛ bi mɔgɔ bana ka taa sinjimaw ka jugemaw lajɛ wallahi an karamɔgɔ i tɛ maa kelen si sɔrɔ a la fo silamɛw masiba ko dan de don ka tila k'a ye an ka ala ye min fɔ sinji ka kuranɛ kɔnɔ ka taa tribunaliw ni foroko kɛlɛw ni dugu kɛlɛw lajɛ ka taa ye u ma se ka bɔ maa wɛrɛ foyi la fo an kuranɛtigiw u ma suli ko ni maloyala ko don o tuma ala k'an kisi o ma ala y'o de fɔ an ye depuis sura kuranɛ suranba fɔlɔ la n b'a ta Bakara la ala ko cogo di a ko allazina yanquduna ahadallahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ulaika humul khasirun. Allahu akbar. Yayi ala ko mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ ala ka layiduw tiɲɛ ni kuma ba ye o yɛrɛ y'a damana o layidu ko y'a damana kuma ye an tɛ o sujet kɔnɔ mais ala ka layidu sinji yɛrɛ bɛ na ye fɔlɔ kuma bɛ sinji min fɛnɛ kɔnɔ sinji bɛ na ye sabu ala ka layidu don k'i ni bɛɛ de bɔ kɔnɔ nugu kelen na o de la fɛn dɔ bɛ yen ala ye fɛn fila diinɛ ko t'a la o ye sinji ni layidu ye quoi n'a tɛmɛna ni diɲɛ jɔn o jɔn cɛ a dafali kɛra ma diyagosa de n'i m'a dafa o tigi tɛ kafiri dɛ e min m'a dafa e de ka kafiriya ka jugu ka sinji don i ni mɔgɔ cɛ e ka dɛsɛ k'i ka sinji tugu ka sinji hakɛya dafa a ye sabula ko silamɛ tɛ non o ka silamɛbaliya kuma t'o kan dɛ e min dɛsɛra k'a dafa e de kafiri wa layidu bɛ ten ni layidu tɛmɛna i ni mɔgɔ o mɔgɔ dafɛn o dafɛn cɛ diinɛ ko kuma t'a la bilen layidu min tɛmɛna i ka silamɛya n'i ka hɔrɔnya a b'o dafali de bolo n'o kɔni tiɲɛna ka ban hali n'o tigi tɛ silamɛ e ka kafiriya ka jugu a tɛ nin yɔrɔ ninnu faamuya de ka gɛlɛn mɔgɔw ma o la ala ko cogo di minnu bɛ ala ka layiduw tiɲɛ layiduw talen kɔ o ni ala cɛ kafiri b'a kɛ o ni ala cɛ o de la n ko an t'o kan n'an donna o kɔnɔ sisan karamɔgɔw kunkolo bɛ funu i b'a ye dɔw nin bɛ wuli mais ala ka tiɲɛ yɛlɛma cogo t'a la i b'i yɛrɛ sɛgɛn ka ko bɛɛ kɛ mais hali i bɛ k'a fɔ minnu ye lamɛnbagaw olu yɛrɛ b'a dɔn ko e bɛ ka kuma in bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'a sɔrɔ o tɛ o la a ko cogo di a ko o bɛ tila ka tigɛli kɛ fɛn na ni ala y'u yamariya ni min tuguli ni ala k'u ka min dafa u t'a dafa o ye sinji de ala ye Muhamadu ala y'an yamariya ni sinji tuguli min a ko mais dɔw bɛ tila k'u tugu u tɛ sinji in dafa o de la a nana ni kuma in ye na yɔrɔ fila la Kuran kɔnɔ suratu Ra'd kɔnɔ an tila o aya 25 hakɛ a bɛ na n'a ye tugun mais a bɛ n'a da ka yen nɔ tugun k'o tigiw de ye mɔgɔ ye mɔgɔ minnu dangana diɲɛ na wallahi maa o maa ye sinji tugu an karamɔgɔ mɔgɔ mɔgɔ ye sinji tigɛ i sigi k'a lajɛ lahara ko tɛ dɛ ala b'a bɛɛ kɔ tiɲɛ diɲɛ na yan amen la komi n'an sigira an bɛ kuma ni kuranɛ ni fɛn diinɛ tɔgɔ la sinon kuranɛ ko yɛrɛ ka bɔ yen nɔ diinɛ ko ka bɔ a la anw ye denmisɛnninw de mais an ka mara ninnu na an ka segu maraw la sɛnɛkɛforow ni fɛnw na baden minnu fɔlɔ la k'a fɔ an ka du tila an b'an jɔ ni an yɛrɛ ka bɛɛ bila u dan na an karamɔgɔ ala y'a min halaki k'a ta tiɲɛ k'a bɛɛ dɛsɛ a da la dahirimɛ la fo baden de b'a balo ne ko m'o jate Jalo n bɛ se k'o tan jate an yɛrɛ ka denmisɛnnin kodɔn ani bi cɛ yɔrɔ kɔni o tɛ taa ɲini yɔrɔ jan o bɛ an sen kɔrɔ yan donc ala ko minnu tilala ka tigɛli kɛ sinji la ni ala ye kɛlen kɔ k'u yamariya k'u ka sinji in tugu ka tila ka tiɲɛni kɛ dugukolo kan maa o maa ye sinji tigɛ an karamɔgɔ a tɛ d'aw ma n b'o f'i ɲɛna dɛ badenya la maa o maa ye badenya juguya ta k'a da i ni kan a bɛ tila ka kɛ dabajugu kɛlɛ wallahi dabali suguya bɛɛ tɛ k'a fɔ n taara don morijugu kan a ye n balimakɛ ta tiɲɛ a y'a halaki a y'a kɛ tan nka a dɔw bɛ fɛlɛ sugu bɛɛ tigɛ o balimakɛ mɔgɔw ka sa o caman bɛ Bamakɔ yan dɔw b'a essayer ka tila ka don faamaw de kan u yɛrɛ bɛɛ don nɔfɛ sɔrɔ nɔfɛ ani baara cogoya nɔ fo ka problème créer a kunna k'a fɔ k'i ni sinji kɛlɛla ko an ye ɲɔgɔn bila bɛɛ ka taa n'i ka sira ye Jalo a tɛ kɛ ten hali n'a ye ɲɔgɔn bila ko bɛɛ ka taa n'i ka sira ye sitanɛ b'a fɔ o t'a bɔ quoi
fo ka sama dɔ de bɛ wuli a b'a fɔ dɔ ko fo k'a lasama fo ale ka badenkɛ kelen dɛsɛlen tugun kana segin a ma Allahu akbar ala k'o de la k'u bɛ tila ka na tiɲɛni kɛ fil ardi dugukolo sanfɛ parce que n'i ye sinji tigɛ ka ban mɔgɔ ye sinji tigɛ ale ka laɲini tɛ dɔ in ka taa ɲɛ bilen Allahu akbar ale ka laɲini fan si tɛ bilen o ɲɛtaga ye o mɔgɔ ka sa dɔrɔn k'ale kɔni u bɔra ɲɔgɔn kan o de la hali b'a jateminɛ an ka setigi caman bɛ yen a bɛɛ tɛ mais jalo kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ 90 bɛɛ ka balimakɛ dɛmɛ ka terikɛ dɛmɛ a mɔgɔw bɛ yen mais mɔgɔ bɛ dɛmɛ min na min b'o kɛ o man ca e ye baara kɛ ka fɛn sɔrɔ mobiliw caman b'e bolo service baw b'e bolo mais n'a fɔra k'e ka dɔgɔkɛ dɛmɛ e bɛ dɔgɔkɛ dɛmɛ jumɛn a ka du dépense a ka du kungo mais e yɛrɛ bɔra ni siratigɛ min ye ni e ye nin bɛɛ remorque hakɛ sɔrɔ est ce que e bɛ se ka dɔgɔkɛ bila o sira kelen kan k'o dayɛlɛ a fɛnɛ ka k'e ɲɔgɔn sini wala a ka tɛmɛ la an karamɔgɔ i bɛ mɛn ka ɲini balimaya la dɛ a man ca ne yɛrɛ b'a kanu k'a balima dɛmɛ sinjiya sira kan k'a lawuli fo donna a kɔni a ma se ka taa ɲɛ fiyewu o ye a kɛra ale ɲɔgɔn ye mais ni a sera ka taa ɲɛ a bɛ tɛmɛ ale la o ŋaniya tɛ bɛɛ la dɛ o b'a to tuma min kungo dɔ bɛ n'a kan hali n'i y'a sɔn a bɛɛ bɛ taa o kungo da la a ka kɔɲɔ sera a den ka kɔɲɔ sera wala a ka du kungo dɔ wulila o waati miliyɔn bɛ ta ka d'a ma waaju bɛ ta ka d'a ma parce que a yɛrɛ b'a dɔn a bɛna don o de la mais foyi t'a kan pour que ka se k'a yɛrɛ kɛ fɛntigi ye badenya ni sindiya la k'a bɔ i yɛrɛ la ka fɛn k'a ye min b'a tɛmɛ e la wali k'a k'e ɲɔgɔn ye Usayi Jalo mɔgɔ de man ca aw mɔgɔ ka dɔgɔn o la ala ko sinji tigɛlen kɔ k'a sɔrɔ u yamaruyala k'u ka sinji in tugu wa o t'i da u ma u bɛna tila ka tiɲɛni kɛ o la a ka layidu don a y'a fɔ ka d'a kan ulaika humul khasirun ala b'i bɔ ne diɲɛ na wa a b'i bɔ ne lahara maa si tɛ sinji tigɛ k'i sigi ka laban ɲuman kɔnɔ maa si t'i balimaya kɛ k'a tiɲɛ ka tila k'i sigi ka ala k'i fa ka lafiya la a tɛ kɛ n delila ka nin mɛn an karamɔgɔ dɔ da Segu yen nɔ kalandenya la a ye nin fɔ an ye ko wallahi ko n'i taara dɔgɔtɔrɔso la ko mɔgɔ sacogo suguya dɔw bɛ yen ko n'i y'a ye k'i den k'a ka mɔgɔw wele k'a ɲininka k'u b'a f'i ye n'u sɔnna ka tiɲɛ fɔ ye k'u b'a fɔ k'a ka sinji tigɛlen kun sinji tigɛ la ko mɔgɔ sacogoya dɔw bɛ yen nimakara dɔw bɛ yen saya sigara gɛlɛya dɔw bɛ yen ko n'i y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ la i den k'a somɔgɔw ɲininka n'u ye tiɲɛ f'i ye i b'a dɔn sinji tigɛ la don sinji tigɛ la laban ti ɲɛ a sacogo ti ɲɛ a foyi ti ɲɛ o la ala ma daw ma tuguni a nana mɔgɔ bɛ ni sinjiko kuma fɔra ni bɛɛ hakili bɔ aya in de ye n'o ye suratu nisayi aya fɔlɔ jalo fɛnɛ ye koba dɔ ye o ye kodɔnba dɔ ye musow tɔgɔla suran n b'a dɔn an cɛw tɔgɔla suran tɛ yen ka suran tɔgɔ ta k'a da cɛw la hakili la o tɛ yen suran dɔw kɔni bɛ yen nabi ɲumanw tɔgɔ b'o la fɛnw tɔgɔ b'o la mɛ ka suran kɔnpilɛ ta k'a tɔgɔ da cɛw la a tɛ yen suratu nisayi de bɛ yen n'o ye an balakaw ka suran ye donc o bɛ muso bonya jira silamɛya fɛ silamɛya ye muso bonya ka suran dɔ tɔgɔ da la donc mɔgɔ tɛ se ka na muso ka hakɛ ko ani muso bonyani ko mɔgɔ tɛ se ka n'o fɔ silamɛ kolon wali silamɛya faamubaliya o de bɛ se ka k'i kɔnɔ ko silamɛya ye musow de kɛ jɔn ye wali ka se boli musow kan k'a sɔrɔ silamɛya de ye musow ka hakɛ d'a ma ka se degré la fo ni cɛ yɛrɛ min ma kɛ cɛ jɔlen cɛ sɛbɛ ye e tɛ se ka muso ta sabu n'i y'a ta i b'a tɔɲɔ soit n'i y'a ta i b'a ka hakɛ tiɲɛ bon o fɛnɛ bɛ kɛ problème ye ka diɲɛ na yan laharaw kelen don o la mais suratu nisa n'o ye musow tɔgɔla sura daminɛ ala nana o kuma daminɛ n'a ko ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa ako wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham sinji ko kuma la bɛɛ b'i bolomada ni aya in kan mais a nana musow tɔgɔ la suran na o b'a yira jalo musow jɔyɔrɔ ka bon sinji la kana sinjiya foyi jalen kana balimaya foyi jalen muso dɔ sɔnna k'a ja wa an karamɔgɔ n'i ye sinji fɛn o fɛn tigɛlen ka balimaya tiɲɛni
kana ɲininkali kɛ dɛ cɛw kɔni bɛ ka kɛlɛ kɛ sanfɛ kuma di cɛw cɛ mais Seyida i bɛ hakɛ to dɔɔni o y'a faamuya a bɛ ka ɲɛ dɔw ka yɛrɛ a bɛ ka fila yɔrɔ na kosɛbɛ ala ta de bɛ ka fɔ mais wala Seyida i b'o yɔrɔ ni yafa ye quoi n'o de fɔ a b'a dilan quoi i tɛ fɛn ɲuman foyi ye Usayi Jalo ko muso dɔ bolonɔ de tɛ n'a bolonɔ tɛ a ka fɛɛlɛ don quoi wa n'i ye fɛn o fɛn tiɲɛni ko a tɛ dilan ale bolonɔ don cɛ mana fɛn o fɛn tiɲɛ an karamɔgɔ an cɛ dama cɛ a bɛ se ka dilan mais ni muso tɛgɛ b'a la ji dugɔrɔ k'a tiɲɛ dilan cogo t'a la la bamanankan la ko ni sukora ko cɛ bɛɛ dugu mana cɛ cɛ bɛɛ donni min n b'a fɔ cogo di cɛ bɛɛ ni o y'a dalen da dɔn a ye bila quoi wala cɛ bɛɛ n'a ka donni don sufɛ ko mais ni dugu jɛra naloma bɛ wuli n'a ta ye wala o kɔrɔ ye an fɛn o fɛn n'an donna so kɔnɔ dɔ bi fɔ o de la kuma bɛɛ n yɛrɛ b'o kankari da hali an denmisɛnninw silamɛya ye tiɲɛ ye an ba ninnu silamɛmusow de don u ka ɲi koyi mais hali anw minnu y'u den ye an kana baara kɛ n'u ka fɔta bɛɛ u ka fɔta bɛɛ ayi Usayi Jalo kan'o kɛ n'i kɔlɔsi a bɛɛ la ayi kana a bɛɛ lamɛn i k'a tanu a bɛɛ kan mais dɔw bila kɛrɛnkɛrɛn la anw minnu baw ye filaw ni sabaw ye silamɛmuso ye silamɛmuso ye mais keleya o bɛ yen keleya bɛ yen dɛ o tɛ muso jogo la juguman ye quoi o bɛ yen a yɛrɛ se t'o la ala y'a dan ni o ye donc keleya b'a bila ka kuma dɔw fɔ hali den ye an karamɔgɔ olu labaarali man ɲi den ma mais k'a sɔrɔ ŋaniya jugu yɛrɛ tɛ fiyewu k'a fɔ muso juguya kumaw don o tɛ mais a yɛrɛ ka keleya dɛ ni hakilitigi kelen kelenninw tɛ a b'a bila ka dɔw fɔ den ye don dɔw la a dɔw kɛli man ɲi o la kuma tun bɛ yɔrɔ min o de ye an balakaw n'u ka sura sinji kuma nana a aya fɔlɔ u b'a yira olu la ko sinji jɔyɔrɔba olu de b'a la ni ye balimaya duman ye muso dɔ ye a cɛ kɛ naloma ye ni ye sinjiya jalen du kɔnɔ dɔ ye a cɛ kɛ naloma ye ko e ka sɔn ka kɛ fali ye a bɛ ja ɔ nka n'i y'a tigɛlen yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ i tani ko kana kɛ naloma ye ni muso bɛɛ ko a cɛ ma so kɔnɔ ayiwa kana kɛ naloma ye dɛ nin ko in bɛ ka taa cogo min u bɛ n'a dabi e de da la n'i m'i yɛrɛ ɲini e kelen de ye nin ko in bɛɛ kɛbaa ye maa si tɛ n'i dɛmɛ a ko la n'o cayara du o du kɔnɔ Jalo a bɛ laban cili la i b'a ye an ka du kɔnɔ sɔnni muso ka furu tuma dɔ la denkɛ cɛ 4 cɛ 5 u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan fɔ ni kɔrɔkɛ nana sɔrɔ dumuni tɔ man ca a bɛ préféré ka tile kɔngɔ la a b'a to dɔgɔkɛ ɲɛ mais o 4 bɛɛ tɛ dɛ hali ni 2 nana muso furu i bɛ bɛn k'a ye yɛlɛma bɛ don a la yɛlɛma bɛ don du ko la o la o ye an balakaw jɔyɔrɔ donc ala ko kuranɛ kɔnɔ cogo min a ko ya ayuhan nas ittaqu rabbakum a ko an ka siran ala ɲɛ fɛn bɛɛ sirilen bɛ ala ɲɛ siran la maa o maa siranna ala ɲɛ wallahi i b'i ka sinji tugu ala karamɔgɔ ka o donna tafsiru a ye kuma in fɔ quoi a bɛɛ b'a kɔnɔ quoi ni kuma ba fila i jan don i ka ala la i jan don k'a fɔ i t'i to yan i bɛ sa nin bɛ maa o maa kɔnɔ i ka ɲɛnamaya dilanna quoi sinji tugu bɛɛ b'a yɛrɛ sɔrɔ nin nɔ mais ni e yɛrɛ y'a dɔn an balolen bɛ bi mais min bɛ taa min ɲɛ ala de b'o dɔn a bɛ se ka kɛ fitina min filɛ ne ni dɔgɔkɛ cɛ ne de bɛ sa ka denw to ale bolo yan fitina min filɛ ne ni kɔrɔkɛ cɛ ne de bɛna sa ka denw to a bolo mais ni aw y'a ta baden juguya ni sinji juguya fɛ min bɛ taa don min na ka den kalifa to min na aw si t'a dɔn mais ni bɛɛ a bɛ bɛɛ kɔnɔ ko ne t'i to yan ne bɛ taa a bɛ bɛn a la o la en cas ni min taara min ɲɛ o bɛ du kɔlɔsi mais bi o de banna i b'a ye sira yirala de kɛra siratigɛla ye kɔrɔkɛ satɔ a jigi bɛ min kan k'o de bɛ janto ale kɔlɛ la kɔrɔkɛ salo kan o de bɛ tila ka kɔrɔkɛ denw labɔ o de bɛ tila ka kɔrɔkɛ ka nafolo k'a bɛɛ détourner ka tila ka denw bololankolon bila ɲɛji la mais n'i y'o tigi ɲininka a b'a yɛrɛ ye a t'a yɛrɛ ye sinji tigɛ nin n'a kɔnɔ maa min ye sinji tugu sinji balolen mais sinji salen k'a denw labila i b'a kalama i ye sinji tigɛ ni su de cɛ e ma se ka sinji tigɛ i ni sinji ɲɔgɔn cɛ a balolen fo a salen kɔ fa salen kɔfɛ i nana denw kɛ i ko mɔgɔ suguya dɔw bon n'o kɛra i ye sinji de tigɛ sinji yɛrɛ salen kɔ wa i mago bɛ min na ala t'a d'i ma hali n'i y'a ka miliyari yɛlɛma k'a bila i tɔgɔ la ilahi a bɛɛ bɛ ban f'i bolo a den bɛ tila ka tiriki tɔrɔkɛ kɛ ka wuli ka tila ka na e n'i denw ni musow ta
la ilaha illallah ok achama donc ala ko la an nasira ale ala nya ale mi anda ka bon ni kelena kuma bana wallahi ya ma ngasrif ka foya ya bani badra ami sirif la mor ka fo ala ko te ayande da ka bon ni kelena dani de ko fe dine ko jamana ko ni be nana dani ko fe déjà ala yanda ka bon ni kelena amul makara fo après nan klalo la atobi kosaina naam ati kile muka amanga temuka naam a Sheikh Badra abora anwa section na abora yora mina ku Ghana naam wallahi ya nana kuma adamadiya ka an be bora fa adama la chugumi o kofe ni dine ko odi nana an wa mogo yalla je folo an ga sinji utuga an ga balema ya okla adu akuma na ka kuma ka atara abora ya do ashina sinuma an yare an compagnie ka taka do an umbe ka yirela abekera nyana naam dugu jara ja kitabiya da kuma kenaka no yi chrétien do atara se an ga Ghana almami bama naam misri ba almami naam biro jara ama fon yorola ako suro ni taranda nyemiri karamogo ke kumana idra din kumana sinji ka chugumi ana kumana adamadin yere ka chugumi adamadin nganga nyogo mine chugumi hal ni dine kote ako ne taranda ka miri kabala kanda no madelika ni nyogo kuma me c'est-à-dire dine tabulu do doni bada madelika me chrétien mo père data madelika me bolution karamogo data madelika me islam karamogo data ako me imam ni nana komi abse komi islamiya tabulu ka ay ko islamiya clairo ka cha naam yaro ni reta la clairo don bala naam ako bon na clairo munu na be suro haydra de mi fo naam na be nyokoy ndwala wa na be to de suro haydra de mi vota de o islamiya mi ne dola Allahu akbar billahi mamatano ale bora ni ayere kuma ke chugo ya adamadiya nyuma ka ni sinji yere kan an bora an fa adamadi la nganga oni makara fo fe mina ke sababu ka adamadiya chi amula an toyi de ki ka dine ka anga je mo ko yaina Allahu akbar muso bora na yere di mama ta wele mama fui ko dine ni kuma na ni chugo la tare islamiya dine ni ko na bebi ta le bi do na betete ko ni mi te ko almami ka le do de la Allahu akbar donc iyaye donc kuma prévu de flala ko ala mi ambe da ka bonni kelena ambe boran fa adama de la iyaye ani amba hawa ayo mi da ka bo an fa adama la ni amba hawa o bora an fa adama la ako anana kila ka an fa adama ni amba hawa anana de chama duma ambe de bora ulula fi ma jema blema dore ya kontina ya fe kontina ambe bora an fa adama keleni la Allahu akbar ako kuma ngasira wala dinye ala misira ka ni kilin caya ka ke dugu kele ka ba bo dugu kele ka ke jamana kele ka bo jamana kele ka ke fo jamana chama kana ke kontina chama ala misira ko ken esige kile kele o ala inga kla ka be eliminer ka bo ya ka gele amangele alama o kuma nani bi ko da nga miri ni nga sira o ala nye o ko fe tugu sinji aha comme tafsiri fly o kofe an kila ka nyogo an nyogo delini o ala mi to nga sira o ala nye an kila ka sira sinji nye Allah sabu ma masira sinji nye ni ala tatwila Allahu akbar aha o be ala kira ira fa sallallahu ta'ala alaihi wasallam ako sinji gloni me arshula naam abi ala wele tuma be ala mogo mi ntugu otugu mogo mi ne sinji bonya ka valeur kena kan nga hake dafa ala be ko mais mawo ma be ki ne sinji tige i ka nafolo koso i ne sinji tige i doro koso i ne sinji tige i ka se kofe ko parce que atange ambe nyanga ni mogo be ka benja no soro nga nafolo lando soro ni fili de bina setigi chama na ni sinji tige bina ba kono ale ba ye min Dubai ale kele ne ba finance o lala ni klani na na ke ko ale kele ni na muso na den taru da aka villa ni do kono sisa charge bi dogoya Allahu akbar ka soro de mashi bai ala bi jama de laje duba fa jama
a bɛɛ dahirimɛ a bɛɛ garisɛgɛ a kan ka na sira min fɛ ala b'a ko kalifa dɔ la ɔ n'o tigi kɛra naloma a bɛ k'a kɔnɔ ko nin bɛ ale kelen ka sɔrɔ ye ɔ i bɛna a dɔ tuma min ko ja dɔ yɛrɛ bɛ yen i bɛ k'o balo koyi nka o garisɛgɛ kun ka bon nata ye n'a ka tɛmɛ e ta kan i b'o dɔ tuma min de n'i fara ka bɔ o la maa o maa y'a fara ka bɔ a ka denbaya la a sinjiw la k'i bɛ t'i sigi i yɛrɛ ni k'i ta kɛ yɛrɛ ni ko ye walahi sinjiw de tilala ka taa a bɛɛ su labɔ tugun k'a su don a dɛsɛli wali a ka tila ka segin ka na ka baaraw tiɲɛ ka nafolow tiɲɛ ka tila ka na siri o sinjima kelen ninnu na an y'a caman ye o la ala ko an ka sira sinji ɲɛ an ka n'a tigɛ an bɛ ɲɔgɔn deli ni ale ala tɔgɔ min ani an bɛ ɲɔgɔn deli ni sinji min tafsiri wɛrɛ la komi a bɛ an karamɔgɔw bɛ k'an lamɛn b'a dɔn mɔgɔw tɛmɛna na mɛ hakilijigiw don diinɛ yɛrɛ fazakir inna zikra tanfa'ul mu'minin hakilijigi dɔrɔn de don donc o la ala ye ladili kɛ an ye k'a fɔ an ka sinji minɛ o la n k'i ma kuma daminɛ la n ko ala kira ko sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko asra'ul khayri thawaban albirru wa silatu rahim ala yɛrɛ ka girin ka kɛ jɔn fɛ Usayi Jalo wallahi i ka ɲumanya ye sinjiw don ka ɲumanya kɛ sinjiw ye su ko ni dugusajɛ cɛ ala ka jɔn bɔ a ban bɛ jɔn minnu na k'a b'olu cɛ la ka na n'a y'a kanu jɔnw cɛ la n'i ko k'i b'o ɲini kuma dɔ seli la k'i b'a ɲini sun na k'i b'a ɲini ko wɛrɛw la an karamɔgɔ i bɛ mɛn a da la mɛ su ko ni dugusajɛ cɛ e nimisara i bɛ fɛ ka fara ala kanu n'o ka telima la ɲuman don ka kɛ sinji ye ɲuman don ka kɛ sinji ye dɛ mɛ nin yɔrɔ fɛnɛ nin defo bɛ mɔgɔ caman na i bɛ dɔw ye nafolo b'u kunna fɛn bɛɛ b'u bolo mais dugu wɛrɛ mɔgɔw sigida wɛrɛ mɔgɔw wɛrɛ mɔgɔw olu de b'u ka nafolotigiya dɔn fo ka na fikira don an ka waritigi bakili minnu bɛ yen n'u ka ɲumanya bɛɛ bɛnna u ka du ma u ɲinɛna fasow kɔ olu yɛrɛ ka bakiliya kan u ma ɲɛ u ta kɔ u ye mɔgɔw décourager an ka village n'i taara ɲuman kɛ u b'i dabali ni dabali bɛ maa bali da ka na e kun bɛ se yan mais foyi kuma in ma daminɛ yɔrɔ si tɛgɛma gɛlɛn don n tɛ fɛ ka ɲuman kɛ n balimaw ye k'o de ta k'o don mɔgɔw hakili la ko hali n'i se sɔrɔ duguba kɔnɔ n'i taara ɲuman kɛ burusi kɔnɔ k'u b'i dabali k'i ka fɛn bɛɛ tiɲɛ an ka sabali i tɛ se min na e kana mɔgɔ gɛn ka bɔ a la o la an b'a dɔn waati ninnu baara ninnu ye waati la siga foyi t'a la waati dafara ka ban siga foyi t'a la an karamɔgɔ aw yɛrɛ fo kosɛbɛ o diyara an ye inshallah an bɛ foli ni kumakuncɛ kuma da i ma i ka a da ni kɔrɔfɔ ninnu kan teliya la ni ala sɔnna a ma o la alhamdulillah n y'a fɔ cogo min na foli dɔrɔn de bɛ yen ka kɛ aw yɛrɛ kosɛbɛ a bɛ baara min na a k'aw cɛsiri baara don a nɔ bɔlen don wa bɛɛ ɲɛ b'a la ko filɛbaga bɛ kɔɲɔmuso la min t'a a ka sotigi ye o la aw yɛrɛ kuma dɔ la a bɛ se ka kɛ aw kɔnɔ aw bɛ baara min na ko baaraba tɛ aw kɔni bɛ k'a segoni kɛ nka walahi belebeleba de don bele kɛrɛnkɛrɛn la ni émission ye sunkalo kɔnɔ n'a daminɛna ka ban i yɛrɛ bɛ ɲinɛ sun dimi n'a fɛn kɔ o la an b'aw yɛrɛ fo ka karamɔgɔ Adara n'a ka denbaya bɛɛ fo ni télé in nani kɛra hɛrɛ ye diinɛ ma a kɛra fatuba de ye diinɛ ma yarabi ala k'a sabati an bɛ foli belebeleba di anw ye sokaw ye dɛ an b'an segu karamɔgɔw fo kosɛbɛ ka Zizana Garan Jamugu o de y'an faso ye segu Zizana Garan Jamugu an b'an fasolamɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo Seyida ninnu ka dugutaga sira u t'u ka dugu sɔrɔ f'u ka tɛmɛ an ka dugu la o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnbaga ni lajɛbaga bɛɛ fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a sɔnna ala k'a timɛ ko yarabi ala k'an sɔn a ba sɔli ala rasul ala ka dugawu minɛ an karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin dakuruɲɛ fila in na ka ala deli ala ka tulo kɛ tulo kunnadiw ye o minɛ ka baara kɛ ni a ye ka foli lase i somɔgɔ ni denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka taa se i yɛrɛ y'a fo sa aw ka dugulamɔgɔw ma ka ala deli ala ka hɛrɛ kɛ ani ye sigi wɛrɛw bɛ ala bolo ala ko o yira an na o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka na Nurul Madaniya olu ka numéro 7 na n'o ye karamɔgɔ Kalu n'a ka kalandenw ye Kati Malibugukaw fɛ yen nɔ u ka bi numéro 7 bɛ fɛn min kan an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ. Aisha, basti, ala ka tile yɛrɛ da ala ka dɛmɛ kɛ ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman da Aisha alhamdulillah i komi yɛrɛ b'a kalama sa o sa an ka laada don Imam Hassan ka anniversaire la
ngalla da ka suntige balabe ka salama wuli kana suntige la ka keni asani ka anniversaire ko mo yira ka be sumolo klita ani duruma o timana ka so ni be voyage la o nana ka voyage la binya kanu ka imam hansani ka anniversaire ka suntige balabe ka salama wuli kana suntige la wala ibi nimna ibi kereke ka sanuke pour que kala ke ka wala sire na ko sire dia namwa sire nimne ifabo kam na suntige balabe ibe ta na sanga na ike ti tale kiti kumbiri wana ko lonchi da kuri ina kurano kuina ko ni tara sanna ko ni nge chugumna ubi meti Thankfully, really, no friend. Siri, let's go close it. Close it. Let's go to me. Alaji. Never cook lunch in Benaji. You come there. Siri, like, Siri, no one set of 1 cent friend. Siri, 1 cent, 1 cent bag. 1 cent. No affaire pega de la sur la foire qui sera sans. Et nous faut n'y na. Hein? Salam alaikum. Wa alaikum salam. Comment? Abe mu mangana depuis donda la kuma manga beno. Dem so te wa. Me alam ne ka wada ma fa ko am na suntige bala beno. E wada ma ko ta nasa. Alaje abi alam ne ka ta wad ni nafitine 1 cent to benaje. Sugu ka galan sankoi. Foi de terceira sula ni suwalu na fem bel da gera. Sire kana baga sire mare sugu yara de ka gele foi terceira sa. Nere tara jabasa akuma dafa wa jababe tuleno. Kani dai ko ka woi wala entra nda ko ka woi. Fem bel da gera. Sire ka ni san. Wala ni yaro ina. Amman kambla ambalma commerçant firikela jago kala bela jelema. Anga firike ni klinia ani ladriya kerenganya na ni sungolo bain kono nala anga njija anga na namaro ka anga firu kono hali mi na se ka fun noya ijija mbo taw kana taife ala ko bonebe mawye minun klinite firula wailul lil mutaffifin malheur au fourrière ambani bela jelefe anga hakili tunna ala be mawdi fe mamni mughalla dri inna allaha yuhibbul muqsitin wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aywa an bɛ ni ŋaniya mɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn ka nin bilasirali ninnu na o la ka dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma sugu ka gɛlɛn bɛɛ ka lajɛ k'i seko kɛ feerekɛlaw u b'a ta yɔrɔ min na olu ka nɔgɔya olu fana bɛ taa ka na feere u fana ka nɔgɔya min b'a to maliyɛn yɛrɛ de ka se ka fɛnw sɔrɔ nɔgɔya la nin waati na an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw y'a ka se ka don ka dugawu kɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an bɛ nin kaloba in kɔnɔ an donna waati sanuman minnu na sunkalo tile 10 laban an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o hukumu kɔnɔ nɛgɛjuru sira de ye 93 91 68 92 Sherifla télé ka Sherifla FM radio ma bɛɛ lajɛlen fo ni waati na ka taa Sherifla TV officiel bɔlɔlɔ sira kan olu fana bɛ k'an lajɛ ni waati na ka dugawu kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na bɛɛ bɛ nɛgɛjuru sira la ni waati na an bɛna ale ta assalamu alaikum. Nɛgɛjuru sira dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baasi t'i la. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ. An tulo t'i la dɛ. Baasi t'i la kɔni Kucalakaw ka kɛnɛ. Alhamdulillah kuma b'i bolo. Amin amin.
an karamɔgɔ ala ka sini kan ka d'an ma amin amin ala ka ɲɛ na ala amin amin ale ni diɲɛ la ala ka nɔgɔya ɲɛ amin amin ala ka dan dimi cɛ amin ala ka ŋɛrɛ fana barika amin amin ala ka kala tɛmɛ ɲɛ d'an ma amin sira don cɛ salim ala ka dugawu minɛ an b'a ɲini abu jabate fɛ a ka se ka foli dɔw di a ma an tulo tɛ kuma ninnu na ka caya nɛgɛjuru sira labilalen don aw fɛ ka se ka dɔn ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye 93 ani 7 91 ni 1 60 ni 8 92 ni 2 dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum a bɛ di wa alaikum salam a bɛ di baasi t'i la ayiwa ale ka nɛgɛjuru sira ma sɔn an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta assalamu alaikum assalamu alaikum allo assalamu alaikum ayiwa ale fana ta ma sɔn an bɛ hakɛto ɲini u fɛ u bɛ tila ka segin ka na don ni ala ka sɔn dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale lajɛ assalamu alaikum assalamu alaikum ayiwa foli ni waleɲuman dɔn an b'o ta ko o ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn bɛ ka an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan ni waati in na dɔ bɛ an bɛna ale ta assalamu alaikum assalamu alaikum alaikum salam tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ alaikum salam a bɛ di baasi t'i la baasi foyi t'a la somɔgɔw tɔɔrɔ si tɛ alhamdulilayi ne ka waleya o ka tɔgɔ ni jamu Dramane Touré Dramane Touré i bɛ k'an wele ka bɔ min ayiwa an bɛ Dramane Touré fo k'a waleɲuman dɔn an kun tulon b'ale la o de la an y'a fɔ ni aw bɛ weleli kɛ aw ka dɔ bɔ aw ka teli sɔnna o b'a to an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔgɔya la dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta assalamu alaikum assalamu alaikum a bɛ di assalamu alaikum assalamu alaikum a bɛ di baasi tɛ yen tɔgɔ ni jamu kɔnɔbugukaw ka kɛnɛ i bɛ se ka dɔ bɔ i ka teli mankan na alhamdulilayi i bɛ hakɛ to i ma bɔ teli la bisimila kuma b'i bolo o diyara an ye a bɛ cogo di naam ni ala sɔnna a ma amin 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 i ni baraji k'an bɛ kɔnɔbugukaw bɛɛ fɔ i tɔgɔya la nin waati in na ka dugawu kɛ kalo ala k'a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum assalamu alaikum a bɛ cogo di allo ayiwa bi kɔni réseau tɛ ka sɔn kosɛbɛ kosɛbɛ dɔ bɛ a bɛ an bɛ hakɛto ɲini aw fɛ ni aw bɛ weleliw la aw ka télévision ninnu aw bɛ dɔ b'a volume na walima aw b'aw sɔbɔ a kɔrɔ ka taa se aw minnu bɛ k'an wele radio yɛrɛ sira fɛ nɛgɛjuru sira ye 93 91 60 ani 92 Chérif la télé la ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta assalamu alaikum waalaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ baasi t'i la kɔni Kulubali baasi foyi tɛ denbayaw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ alhamdulilayi kuma b'i bolo baasi foyi tɛ yɔrɔ ka foli kɛ a ka émission ka cogo ka ɲi o diyara an ye an bɛ lajɛ ka ɲi an bɛ dugawu kɛ so tɛmɛ ala ka dami sara kɔni amin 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 an ka foli b'i yɛrɛ i ni tugula ja o diyara an ye an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn an yɛrɛ ɲɔgɔn na ka dɛmɛ ya rabi ani an faw bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛɛ lajɛlen amin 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 karamɔgɔ a nani kɛla diɲɛma hɛrɛ ye ya rabi ala ka an yɛrɛ mɛn an nɔfɛ amin amin amin
أمين من خير الدين الآخر أن يكون قدنا أمام رسول الله يا ربي على كل وانا آمين يا رب العالمين آمين كرمه أبصر في سر الدين الآخر أن يكون قدنا أمام رسول الله يا ربي على كل وانا برجليك آمين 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 كرمه على كل فقير آمين يا رب العالمين آمين الله فلي أنصر كنجلي جيرو أتكلم تقولي أمين الله فلي بعد برجلي آمين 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 الله قبل جلسة سنة دون بيجي من فرس يا الله كم لا فرس آمين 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 جل وعلا كم يوم آمين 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 وجل على كدوم مني o jara ñu ko sobe ni wati na me foli taka Allah se feminye am flame ba bela jelenye dobe ni ga juru sala amina alita assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah basiti la kon allo antlo bila to ni jamu be ka mele ka bom do nde wole ka bo Congo Brazza basiti la kon Baasi fayte wallahi alhamdulillah bismillah kuma bi bolo do sire gange ka bo Congo Brazza Belgique sire gange ka bo Congo Brazza basiti la sire baasi fayte wallahi alhamdulillah demba ka kene bo ambaw ko wali ni mande ambaw baasi fayte wallahi ambaw ko ta wali ni mande nam an karmo ko sari bisma madan aidara ya bani de sari bisma madan aidara ko anya sire allo aywa ambalma ka sire gangi amba fo ka awal man do bi wala dai na yare ay wafa ci amma kan sukuru sana asire ambe sari amati jala aidara ko ana do ni allo an tulo bila sire bi se ka kuma hay ni ma kuma seginta la me an tulo bila c'est bon oui c'est bon ouais vraiment an musun ya alaka sungalu chaman irana amin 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 ambe sungal alaka sungalu chaman irana amin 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 ami ambalmake sire gangi fo ka wale nyumando yanfo Congo ka ufeino aye wafla chama kanga sukuru sala ka duo ke fana kambe baramina kwa ala ka nyabulu amba fo ka binda bela jelen fo Congo yeno ka Congo ka bela jelen fo atoka yala ka ala deli kalo ala ka atime here konana nga jurusa la bla lemba wi akwa se ka foli ni duo ke bikonontoni saba bikonontoni kele bioro ani shegi bikonontoni fla bobe nga jurusa amina leta assalamu alaikum maaleykum salaam. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ n na. Alhamdulilayi tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. Lasina Kulibali ka bɔ Kalabugu. Baasi t'i la kɔni. Baasi tɛ n na waati min. Alhamdulilayi ani baara. Nka an muso taabolo ka ɲi. An bɛ dugawu kɛ Ala k'a bolo mɛn a ka baara la. Amin amin amin. Ala ka sunkalo caman jira an na. Amin amin amin. Ka foli belebeleba di karamɔgɔ ma. Ini baraji. Merci beaucoup. Relusra lablalen la isa ka se ka do ka foli ni duwawu kɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan an ka kɔfɛmɔgɔw u y'a yira na k'a fɔ ko doli bɛ ka gɛlɛya u ma kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan san kɔnɔna na mais u k'a dɔn an n'u bɛɛ bɛ dusukun kelen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baasi t'i la kɔni. Baasi foyi tɛ yan koyi. Tɔgɔ ni jamu. Ayuba Ibrahim Cero Buguni Masallakura. Vraiment ka bɔ ka foli kɛ ka ɲɛsin aw ma. Ala n'a sababu kibaruya caman faamuna diɲɛ kɔnɔ. Diinɛ taasiraw fɛ ka taa se maaya yɛrɛ dilanni sira caman ma. Foli belebele k'aw ye a ka émission nin yɛrɛ vraiment Ala ka sini kɛnɛya di. Amin amin amin. An karamɔgɔ ni siri dala kitabu ya sunna Seydi Sharif Usman Maram Haidara ya rabbi sijan kɛnɛya laban ɲuman Ala k'o d'an na bɔnnaw ma. Amin amin amin. Ala ka jamana basigi. Amin.
vraiment foli gundo foli diyara n ye I ni baraji an bɛ yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔ nin waati in na ka dugawu kɛ Ala ka hɛrɛ kɛ ani aw bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛjuru sira la nin waati in na dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta assalamu alaikum allo walaikum salam a bɛ cogo di ka fisa baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ yen bisimila kuma b'i bolo a ka muso taabolo ka ɲi kojugu an b'a f'i ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn amin o diyara n ye Ala ka sumalen lamɛnni ma ban an b'an karamɔgɔ Asimi mara ma kɛrɛfɛ ni Ala sɔnn'a ma Ala ka sinandiya n'a ka denbayaw ma amin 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 Ala ka miiri bɛɛ nɔgɔya amin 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 ka foli ye gundo foli diyara n ye I ni baraji merci beaucoup nɛgɛjuru sira ye 93 ni 91 ni 1 68 ni 8 92 ni 2 ni ye aw y'a gosi aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na assalamu alaikum assalamu alaikum a bɛ di baasi tɛ yen allo alhamdulilayi tɔgɔ ni jamu I bɛ k'an wele ka bɔ min Seydou Traoré Balamagala Seydou Traoré Balamagala baasi t'i la kɔni an bɛ Ala tanu baasi foyi t'an na alhamdulilayi kuma b'i bolo ka foli kɛ dɔrɔn vraiment an bɛ fo a ka baara la an bɛ Sidibe fo kosɛbɛ a ka cɛsiri la o diyara n ye Ala ka sunkalo tɔ laban ko ɲuman d'an ma amin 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 Ala ka duwawu minɛ I ni baraji ka foli lase nin waati in na Sherifla FM 95.7 a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma ka taa se minnu bɛ k'an suit page kan dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh karamɔgɔ Jalo baasi t'i la kɔni alhamdulillah Ala ka nɔ kosɛbɛ baasi tɛ n na tɔgɔ ni jamu I bɛ k'an wele ka bɔ alhamdulillah ka Isa Yatara ka bɔ Buwate Côte d'Ivoire alhamdulillah n bɛ wele jɛlen fo ni waati na plateau sanfɛ vraiment n cɛ ka baara kɔnɔna na Ala ka ne karamɔgɔ yɛrɛ inchallah amin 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 ni karamɔgɔ yɛrɛ n'a bonna bɛɛ lajɛlen fo n bɛ duwawu fɛ minnu sɛgɛn minnu jɔlen to yɔrɔ min waati na k'an sɛgɛn duwawu inchallah video kan ya jamana Ala ka den ko ya jamana kan Ala ka jela bele jelen ba assalamu alaikum I ni baraji an b'i fo k'i waleɲuman dɔ ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na I tɔgɔya la ka duwawu kɛ kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjuru sira labilalen don aw ye a ka se ka don ka foli ani duwawu kɛ ɲɔgɔn ye nin waati in kɔnɔna na dɔ bɛ yen nɔ an bɛna sɛnsɛn k'ale ta assalamu alaikum tɔgɔ ni jamu I bɛ k'an wele ka bɔ min Abdurrahman Tenando Abdurrahman Tenando a bɛ di baasi t'i la I bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na ne bɛ k'aw ka émission de suivre vraiment aw ka émission taabolo ka ɲi o diyara n ye n b'i feerekɛfɛ fo b'aw yɛrɛ fo o diyara n ye vraiment aw ka émission taabolo ka ɲi merci a diyara n ye kosɛbɛ Ala ka a ɲɛ hali sisan merci beaucoup nɛgɛjuru sira labilalen don hali sisan ka se ka don ka foli ni duwawu kɛ ɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la nɛnɛ de b'i la salamu alaikum baasi t'i la kɔni baasi foyi tɛ I tɔgɔ ni jamu I bɛ k'an wele ka bɔ min n tɔgɔ Sɛgina Hamala Sangare ka bɔ Senu Sɛgina Hamala Sangare ka bɔ Senu Senu ka an bɛ foli di Ayidara ma Sɛgina Hamala I b'i sɔbɔ tele la dɔɔni awɔ sisan tɛmɛ ni kuma ye
An bɛ foli di Ayidara ma. Ni Ala sɔnna ma a b'a mɛn. Ayiwa Sɛgina Hamala. Ala ka si la. Amin amin ya rabbal alamin. Ala ka bolo mɛn bara la. Amin amin amin. Ala ka duwawu minɛ. Ini baraji Sɛgina Hamala an b'i fo ka Senu ka bɛɛ lajɛlen fo. E dun bɛ ka ɲininkali kɛ? Ayi ni ɲininkali de. Muso bɛ Senu b'a fo yan. A tɔgɔ? Muso cɛjugu dɔ don Zɛnɛbu Ture. Zɛnɛbu Ture kolen don Senu ka fo. Ayiwa ne mɔdenw n'a buramuso. Ne bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta. Assalamu alaikum. Baasi t'i la kɔni? I tɔgɔ ni jamu? Awɔ. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Sega Konte bɛ ka bɔ Kumasi. Sega Konte. Baasi t'i la kɔni? Alhamdulilayi tabarakallah. Alhamdulilayi ni bara. A bɛ foli de kɛ. Foli diyara an ye. A ka émission fana bɛ di. An bɛ tɔgɔ in de faamuya kosɛbɛ i ko Cɛra Kunte. N bɛ Sega Konte. E y'a faamu kɔnɔ? Konte. Saka Konte. Non, Sega Konte, Sega Konte. Voilà, Sega Konte an y'a faamu sisan baasi t'i la kɔni? Alhamdulilayi. I Konte bisimila kuma b'i bolo. A ka foli de kɛ. Ka duwawu kɛ fana. Ni Ala sɔnna ma. A ka émission ka di kojugu. A bɛ duwawu kɛ Ala bɛ ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma. Amin amin amin. An bɛ sɔrɔ fana n'a ka dɛmɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fɛ. Ni Ala sɔnna ma. Tabarakallah. Amin amin amin. O de tun bɛ fɔ. A diyara n ye kosɛbɛ. I ni Baraji Konte. Nɛgɛjuru sira labilalen don Kante ni Konte e b'o différence dɔn? Konte o ye maraka de. Kante o ye numu ye. Kante ye numu ye. Kante ye numu de. Ok. Konte o ye maraka ye. Kɔrɔ kalan minnu bɛ ka k'i la i bɛ ka dɔ faamuya. Nɛgɛjuru sira labilalen don aw ye ka se ka don ka foli kɛ ani ɲɔgɔn cɛ nin waati in na 93 91 60 92 dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A bɛ cogo di? Baasi t'i la kɔni? Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min? Sadio Sisoko Banaba mara la Danbanjari. Sadio Sisoko Banaba mara la. I Sisoko? Danbanjari. Baasi t'i la kɔni? Alhamdulilayi. An bɛ kɔlɔsɛ banni ma. N bɛ dugawu kɛ émission in ne b'a lajɛ don o don. Ni y'a ye dɛ. Ala ka bɔ min baara la. Amin amin amin. Ala ka dugawu kɛ n bɛna yɛrɛ. Amin amin amin. Ala ka tile man kɔrɔ. Amin amin amin. A ka baara ye ne b'a daminɛ ne b'a lajɛ don o don. I b'a lajɛ don o don. O diyara an ye kosɛbɛ. I ni Baraji. Bani ka tafsiri ne b'a bɛɛ lajɛ su fɛ. Min bɛ bɔ 4 heures. I b'a bɛɛ lajɛ. Ne b'a bɛɛ lajɛ fo k'a ban. A tɛ tɛmɛ o kan. Depuis ne y'a tɛgɛ ka tribula kelen de tribula sɛni kelen de bɛ n kun. Siga t'a la. I Sisoko. I ni Baraji. Baara ye Ala ka bɛɛ mɛn baara la. Amin ya rabbal alamin amin. Ala tɛmɛ ko ɲuman Ala ka jira n na. Amin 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 amin. Ala ka dugawu minɛ yɛrɛ. Ala k'aw dugawu minɛ. An bɛ kɔlɔsɛ banni ma. Ni Ala sɔnna a ma a b'a mɛn. Ka dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ye. Ni Ala sɔnna a ma. Jalo. O diyara an ye kosɛbɛ i ni Baraji. An bɛna mɔgɔ laban ta nɛgɛjuru sira kan ka se ka bi nɛgɛjuru siraw datugu o sira kan ni Ala ni kira sɔnna a ma sini fana ye don wɛrɛ dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta. Assalamu alaikum. Allo. A bɛ di? Ante. Baasi t'i la. Jalo. I tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ? I tɔgɔ ni jamu? Binta Bari. Binta Bari.
awak bay bu drum de la Binta Abedi bas fote bari basiti la kon ijalo bismillah kuma bi bolo dara ba jalo ibai jalo alhamdulillah awo koro ne benge bas fote da ko bas tawlo kon alhamdulillah bas fote awara molu ko yene ni no ba ko amin amina mo molu ko fa me suro ya ide aw wala ga do ka amin ala ga do ba bor dala amin ijalo ini baraji wala jaranya de merci beaucoup jalo na mo to Allah be ta ko ya ide abeke lin jamaka cha awo wala abeke to abli ay mi fadda me ba wa ya ide awo ni ala sonama Allah to bidi basi foitala awo abo di barbar wa ko bisolo okay nya don awo ini baraji merci beaucoup ambe haketo nyini welel kala bela jele fen sira ka do ani mu mase ka do ambu be foku be wala nyimando mu sira ka nga juru sira soro ma folo de kra Kasim Jaray ka boku chala amba foka wala nyimando ko fe Draman Touré ka foka wala nyimando Baba Koulibaly Congo amba foka wala nyimando ko fe femye sire sire fana wele ka bɔ Congo amba sire foka a wale ɲumando ale de n'an kun bɛ kuma na n'o de sire gangi amba a fo ka wale ɲumando ya fo Congo Brazza Lassana Coulibaly an bɛ a fana fo ka taa se Ayuba Ibrahim Tera an b'a fana fo ka wale ɲumando Sido Traoré Isahaka Yatara ka taa se Abdurrahman Tinatao an b'o fana fo ka a wale ɲumando Sheikh Hamala Sangare ka taa se Sega Konate Sadio Sissogo Bintu Bari an bɛ ni mɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen fo caman de ye an wele fana minnu ma se ka an sɔrɔ an b'u fo k'u wale ɲumando an b'a dɔn k'a fɔ crédit ninnu bɛ ta kanu dɔrɔn de kama ka se ka don ka foli kɛ an bɛ segin ka bonya an ma segin foli ta k'a ɲɛsin an balimakɛ Sire Gangi ma an y'a fɔ aw ye k'a fɔ a ye 2000 caman k'an k'o don sukaro la ko ka dugawu k'a ye ani ka an fo an ka baara in na an b'a fo k'a wale ɲumando ka dugawu kɛ nafolo in taara nafolo min na ala k'a kɛ miliyɔn caman ye o kɔfɛ an bɛ foli belebele ta k'a ɲɛsin an ka sherifkɛ ma n'o ye Sherif Mohamed Lamine Haidara ka bɔ Buakekaw fɛ yen nɔ a fana ye misi di an ma k'an ka ɲinan ni ala sɔnna a ma sunkalo selifitini baaraw la k'an ka wasa don o la ale ye mɔgɔ min de don a sigilen bɛ Côte d'Ivoire mori de don an b'a fo k'a wale ɲuman dɔn k'a fɔ k'a Haidara ala k'a nasara ka Musafa Sila fana fo maa o maa mana se ka misi kɔni d'a ma i ka misi i bɛ taa sɔrɔ a bɛ da Musafa ta kan Musafa fɔlɔfɔlɔ de ye misi di an ma yan an bɛ Musafa fana fo k'a wale ɲuman dɔn dɔgɔnɔ fama n'o ye Imam Malik Tesoke Salo ale fana ye misi di an ma a y'a fɔ ɲinan fana plateau la k'a bɛ n'a kɛ dɔgɔnɔ ko de don an b'an sigi k'a lajɛ ou bien komi dɔgɔnɔya ye kote wɛrɛ komi fa non ne ko dɔgɔnɔ ko de ne ma fa ya ko awɔ ni dɔgɔnɔ ko don o bɛ yen nɔ mais ne fa ne b'a dɔn mɔgɔ min don n'a ye layidu ta a b'a ayiwa baasi tɛ dɔgɔnɔ ka layidu an b'an sigi k'a kɔnɔ ayiwa baasi tɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ ala ka an ni a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka an sɛnsɛn ka na fɛn min ye bi nafila ye ka na o di aw ma mutalibaga ye o bɛ labɛnw sabati an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na ni ala ka jɛ Kan juprisia yɛrɛ kuraw latɔdɔn u lasagolen ko ɲuman kanitiw kɔnɔ lidenw kɛnɛ ani a jaabi sɔrɔ min fɛn kelen min na Prisia ka lemurubaji o bɛ fanga ni kɛnɛya di d'aw ma Prisia maw o ye mangoro bana n'o gɛrɛgɛrɛw de sugantili ye k'a nɔnɔ baw ye ni Prisia nana ye a ye jabibi kɛnɛkɛnɛ duman ɲɛnafinbaw la Prisia ka biyakiliji timiya ale tɛ fila fɔ wa Prisia ka cocktail n'i ma nɛnɛ i tɛ se k'a faamuya Prisia anana koko ni fɛnw k'a ɲɔgɔnni ale kɔni maa t'ale kɔrɔfɔma ye tuguni ni Prisia ka jus kɛnɛtimaw ye a yiridenw bɛɛ lajɛlen nɔnɔ jabɔ don o don nisɔndiya ani damu na
Aywa karamɔgɔ Bagayogo. Ayiwa. Bi su na lafiya ye jumɛn ye? Inshallah alhamdulillah bi ye sunkalo su 24 ye. O ye jɔko 4 salamulako 2 jɔko 1 o jɔko 1 fatiha kalannen kɔfɛ kulalaw siɲɛ 6 mawizatayini n'o ye kula a'udhu birabbi nasi o siɲɛ 6 birabbil falaki o fana siɲɛ 6 o ma wurdi ya shahidu siɲɛ 100 ni seg'a kan su 20 kɔnɔ su 24 nafila jɔko 4 salamulako 2 jɔko 1 fatiha siɲɛ 1 kulu wallahu siɲɛ 6 kula a'udhu birabbi nasi siɲɛ 6 birabbil falaki fana siɲɛ 6 a wurdi ya shahid siɲɛ 100 n'an y'a kɛ ala k'a minɛ an bolo k'an jurumu yafa ka garisɛgɛw dayɛlɛ inshallah ala ka o duwawu minɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɛnɛyako nasira la Aja dɔgɔtɔrɔ ye min fɔ bi alhamdulillah Sejalu yani an ka don dɔgɔtɔrɔ ka kunnafoniyaw la ka foli kurakuraya an ka dɔgɔtɔrɔ cɛsirilen sɛgɛbali ɲinɛbali ma n'o ye docteur Kouze Touré an ka bi wulikajɔw la bi ta bɛ tali kɛ an balakaw de kan kosɛbɛ an ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ an bɛ sɔrɔ ka na mama fɛn min ni tira man ka rendez-vous yɛrɛ in jigin han dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kamanden na Eba e tɛ fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di tiɲɛni paga ɲɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyina i tɛ dɔn ɲa la tiɲɛ na Zeyina ne na kalaya dɔɔni aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zeyina k'aw taama ɲɔgɔn ye Zeyina e ma ne ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zeyina de ka to ya bɛ galabu kɛnɛya de Zeyina ka awole mando aw minnu matarafalen don Sherifla Jabara Musola sanga ani wagati aw bisimila kokura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleya minnu ni an y'u matarafa a ka ca la an ka sunbo ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma a bɛ o sira kan bi dɔgɔtɔrɔw ko jamukan min na ɲɛfɔli kɛ aw ye babuse min kan o de bɛ tali kɛ n bɛna kuma aw ye fɛn min kan o de bɛ tali kɛ koli kan règle bamanankan na a bɛ fɔ o de ma koli i k'a dɔn k'a fɔ kalo o de bɛ wele nansarakan na le cycle menstruel fɛn fila don nka kelen tɛ muso o muso n'i y'i ka koli ye o b'a yira k'a fɔ k'i balikuyara i y'a daminɛ ka bɔ denmisɛnninw ka yɔrɔ la wa i bɛna don musow ka yɔrɔ la
o t'a yira k'a fɔ i kɛra muso ye 100% nga i bɛna don koli fɔlɔ o de bɛ wele nanzarakan na ménage siɲɛ fɔlɔ min basi bɛ bɔn i kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ si hakɛ dɔ de bɛ yen nɔ koli kan ka na min kɔnɔ dɔgɔtɔrɔya nasira fɛ a mana mɛn cogo o cogo o si hakɛ kan k'a sɔrɔ koli nana o cogo kelen na a mana teliya cogo o cogo si hakɛ dɔ de bɛ a man ka bɔ o fɛnɛ kɔnɔ koli o koli n'a nana ka sɔrɔ i si ma san 9 sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ koli kɔnna ka na kosɛbɛ o nali joona i k'a dɔn k'a fɔ o kɔlɔlɔ tan tɛ koli fɛnɛ nali mana sumaya cogo o cogo a kan ka na yanni si ka san 16 dafa ni si ye san 16 dafa wali kelen n'a tɛmɛna 16 kan i k'a dɔn k'a fɔ i ka koli fɔlɔ nali sumayara wa a bɛ retard la a ka kan i ka wuli ka kɛnɛyaso sɛgɛrɛ a ka ɲɛɲini kun jumɛn na o waleya kɛra n'o de bɛ tali kɛ koli ka kɔn ka na ka sɔrɔ san 9 ma dafa o bɛ koli nali joona kofɔ a ka kan i ka se kɛnɛyaso la kun jumɛn na a nana joona kɛnɛya tigilamɔgɔw k'i kunnafoni o la a bɛ o cogo kelen na ni si ye san 16 dafa wali kelen n'a tɛmɛna 16 kan a ka kan i kana kunnafoniya ɲini kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ko min y'i bali ka koli ye o da bɛ yira i la nin kunnafoni ninnu bɛ fɔ aw ye ka d'a kan an ni an masaw ni ɲɔgɔn cɛ kalankɛyɔrɔw la an tɛ nin kuma ninnu mɛn ka caya hakili la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyaliko ɲuman sɔrɔ bi dɔgɔtɔrɔw ko jamukan hukumu kɔnɔna na aw ni ce aw ka ɲɛmadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de bɛ tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ. Manga rendez-vous à Rinji. Ah, Doni. Ante fly wa kamandina. Eba. Eta fura bene blo. Hein? O be jodi. Cheni pakaine. Ni te nini? Te Zina. Zina. Itu don nyala. Chena. Zina. Of, nina kala doni. Hai. Of. Ece. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye taa ca tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zina k'aw taama ɲuman ye Zina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zina de kan ya bɛ galabu kɛnɛya de Zina ayiwa an bɛ dugawu de kɛ ala ka faamu di an ma kɛnɛya tigilamɔgɔ amina yarabi Usain Jalo i y'a fɔ cogoya min na ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma dɔgɔtɔrɔ a bɔra ka walawalali kɛ n y'a fɔ ye bi thème bɛ tali kɛ an balakaw de kan n'o ye ala ka danni cogoya la ala ye an balakaw de garisɛgɛ nin na n'o ye koli ye dɔgɔtɔrɔ bɔra k'o de fɔ a y'a ɲɛfɔ an balakaw si hakɛ min na koli kan ka na hakɛ min na ani fana kuma dɔw la dɔw ka kan fana na a bɛ se ka olu sɔrɔ k'a sɔrɔ o si hakɛ ma se
a ka ca la dɔw b'a a kɛ dɔw kɔnɔ ko koli don k'a sɔrɔ bana don dɔgɔtɔrɔ ye walawalaliw kɛ kosɛbɛ n'o k'a ye mɔgɔ min sɔrɔ an ka si hakɛ dɔ de bɛ yen i ka koli nana k'a sɔrɔ a na kuma ma se i kan ka wuli ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma walima fana si hakɛ dɔ fana bɛ yen o tɛmɛna k'a sɔrɔ e m'i ka koli ye i kan ka wuli ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma sabula a ka ca la banaw de bɛ o kan ninnu provoquer a k'a fɔ i ka ɲɛsin kɛnɛya tigilamɔgɔw ma sabula an fɛ yan an ka farafin jamana ninnu kan kosɛbɛ sabula nin ko ninnu kan ka tɛmɛ den musomanw ani n'u masa musomanw de cɛ u ka kumaw fɔ parce que olu b'a dɔn min don mais an fɛ an ka société kɔnɔna na i b'a ye an balakaw bɛ maloya kosɛbɛ mais i b'a sɔrɔ hali denmisɛnninw yɛrɛ bɛ maloya k'a fɔ ka nin kuma nasugu ta ka ɲɛsin masaw ma u bɛ maloya kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'i bɛ maloya o la n'a ma kɛnɛya sigilamɔgɔw olu sigikun de don i kan ka wuli ka ɲɛsin olu ma min bɛ a ko la olu ka se ka walawalaliw kɛ i ye parce que a dɔw fana ye banaw ye a faamuyaliko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma k'an ka dɔgɔtɔrɔ fo ka an profiter diɲɛ dɔgɔtɔrɔ bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali dɔgɔtɔrɔw k'u fo u sigiyɔrɔ n'u kɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen na u ka wuli ka jɔw la ni ala sɔnna ma an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya di banabaatɔw bɛɛ lajɛlen ma sabula ni dɔgɔtɔrɔ kɔni tɔgɔ fɔra dɔrɔn bana de bɛ ye o kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ka na an balimamuso Aminata Tarawele madame Keita a ka bi sɔrɔlenw na don o don ale bɛ boli ka taa gaduma dɔ de ɲɛɲini tobi cogoyaw ka ɲɛfɔli kɛ an ye bi ta bɛ min kan an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ sɔgɔma dolo jɛrɛjɛm filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ɲanuma aw sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi de don n'o ye les plats de chez nous bi an bɛ Jalakɔrɔbugu sema na ani musoba dɔ don an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ bɛna a représenter ne ba i ni sɔgɔma nse yɛrɛ sira hɛrɛ mɔgɔ taraste baasi tɛ alhamdulilayi i bɛ se k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ ma ne tɔgɔ ye Kaji Diko ne Umi épice promotrice bon ne bɛna ka bulɛti sauté k'a ni sɔ ɲagami comme d'habitude an degelen don ka sɔ kɛ dɔrɔn ka sauce ka bila la an bɛ sɔ dɔn ni jaralakaw ye filamuso fɛ aw ni an ka jago filɛ ɲɔgɔn fɛ n'an bɛ n'o tobi an mago bɛ jɔ jumɛn ni jumɛn na an mago bɛ jɔ sɔ la ani carotte pomme de terre dɔɔni haricot vert ani sogo yɛrɛ an bɛ bulɛti awɔ ani Umi épice ka épice aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ka sɔ bɔ jaralakaw bolo ka n'a di filaw ma ayiwa an tɛ jago filɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna an ka sɔ daga sigi donc san'o ka mɔ an b'an ka bulɛti mɔ an bɛna jovial k'a la Umi épice ka jovial ale épice passe partout de a bɛ k'a bɛɛ la a bɛ k'a bɛɛ la épice yɛrɛ tɔgɔ ko jovial épice tigi fana ye jovial de o tuma na ko ye d'accord an bɛ poivre mugu k'a la ni Umi épice ka piment aromatisé an b'u dɔɔni k'a la nin fana ye sel aromatisé nin ye kɔgɔfin de mais épice de b'ale fana na tobili ye ne ka passion ye tobili ka di ne ye sisan nɔ an ka tulu bilenna an bɛna bulɛti in k'a la n ka sɔ in fana la sɔ in fana mɔna sisan nɔ a sera an ka bulɛti sera nin y'a doorelen donc an b'a bɔ tulu kɛ daga la sisan an bɛna nin k'a la pomme de terre a bɛ komi macédoine quoi an bɛna épice dɔ k'a la mais kɔgɔfin dɔrɔn tɛ dɛ épice b'a la an bɛ bouillon dɔɔni k'a la voilà donc sisan an b'a lamaga an bɛ nin kɛ a ka jiran dɔɔni sisan an bɛ ji dɔɔni k'a la an b'a datugu an bɛ tobi dɔɔni an b'an ka jaba mariner moutarde dɔɔni ani vinaigre dɔɔni an bɛ jaba in k'a la walasa o fana n'a ka tobi awɔ an bɛna bulɛti k'a la sisan n'a sera ni hakɛ in ma dɔrɔn bulɛti bɛ k'a la o wagati de awɔ n'a tobira dɔɔni ka ji dɔɔni to a kɔnɔ en même temps n bɛ sɔ in fana k'a la a bɛɛ bɛ k'a la n b'a bɛɛ k'a la nin ka di jaralakaw ye sa jaralakaw ni kolelakaw
nin ka di olu ye sini nin to a jukɔrɔ a ji tɛ ja complètement ta nɔ ni an ka dumuni kɔni an bɛna bɔ ayiwa nin an ka sɔ bulɛtiman bannen sɔ bulɛtiman nafama nin dumuni nafa ka bon kojugu yɛrɛ la n'an tɛ sunkalo la tiɲɛ yɛrɛ la nin nɛnɛni ka kan parce que nin wagati in na nin de ka di ne ka tɛmɛ wagati bɛɛ kan mais sunkalo yala barika kama o kɔni ayiwa folikan jumɛn b'i bolo ka lase an filɛbagaw ma bon n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n b'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Seri Fila TV mɔgɔw fana fo u ka déplacement na a diyara n ye kojugu voilà ayiwa ladilikan jumɛn b'i bolo ka lase an balakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sunkalo barikama in na bon min bɛ ne bolo k'a fɔ an balakaw ɲɛna bɛɛ k'i jija ka dɔ k'i yɛrɛ ye c'est très important musoya tɛ mɔgɔ bali ka baara kɛ et puis entrepreneuriat fana nafa ka bon donc ni mɔgɔ bɛ se min na dɔrɔn i b'i cɛsiri o la voilà et puis musow k'u jija ka dumanw tobi c'est important o ye tiɲɛ ye dumuni ɲuman tobi filɛ nin ye a bɛ mɔgɔ tɔgɔ diya a bɛ koja mɔgɔw fana ye a b'i si caya fana a y'an balimamuso ka kuma mɛn ayiwa ni ne tun b'an bolo ka yira o la bi n'o ye sɔ bulɛtima n y'a dɔn jaralakaw kɔni nin recette in tɛ fɔ aw ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin sunkalo in na wa hali sunkalo kɔfɛ n b'a dɔn ko olu bɛ na nin kɔni nin recette kelen olu bɛna reproduire u fɛ yen nɔ e maa min bɛ fɛ k'an ka jɛmukan in k'a lajɛ ou bien k'a participer i bɛ se k'an wele nɛgɛjuru sira la n'o ye 79 63 39 59 ne segin a kan 79 63 39 59 an bɛ s'i ma f'i sigiyɔrɔ la e ko k'e bɛ se tobili min na k'a tobi cogo ani k'a yira diɲɛmaa la ayiwa an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw k'an bɛɛ an bɛ madame Keita fo k'a waleɲuman dɔn bi ta ye sɔ tuluma ye sɔ tuluma kɔni o y'an ka taa de ou bien ko sɔ bulɛtima sɔ nege de bila ma ko cɛ sɔ tuluma ko sɔ bulɛtima a bɛɛ tɛ kelen de wa kelen tɛ a bɛɛ ye kelen bulɛti faralen bɛ tulu e bɛ se ka n tɛbi wa bon ni ye an bɛ to jaralakaw ni kɔnɛlakaw bolo n tɛ san dumuni o ni jaralakaw ni kɔnɛlakaw jaabi an bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin a ma ka dugawu kɛ ala ka ko ninnu ɲɛ o hukumu kɔnɔ Musar yanni an ka taa sugu kɔnɔ n bɛ segin an ye bi su in na nafila kan inshallah bi ye sunkalo su 20 kɔnɔ 24 ye ala sababu i bɛ fɛ ka saba k'a da bugali kɔnɔ tɛ la lama deli Allah subhanahu wa ta'ala ala k'a kuncɛ cogo ɲuman d'an ma 24 su nafila o ye jako 4 salam bila ko 2 jagokɛlɛ fatiha kalannen kɔfɛ kulɔlaw siɲɛ 6 kulɔwuzu birabi nasi siɲɛ 6 birabil falaki siɲɛ 6 a wurde ya shahidu siɲɛ 100 su 24 nafila jako 4 salam bila ko 2 jagokɛlɛ fatiha kɔfɛ kulɔlaw siɲɛ 6 kulɔwuzu siɲɛ 6 n'o ye birabi nasi ye birabil falaki fɛnɛ siɲɛ 6 wurde ya shahid siɲɛ 100 ni ala sɔnna ma n'an y'a kɛ ala ka a minɛ ka wele bila ka taa Kati ni a mara bɛɛ lajɛlen na sini su de ye an karamɔgɔ Seydi Sherifa Ahmad Tidiane Haidara a bɛ tournoi min na Kati a kuncɛli baaraw ye a bɛ kɛ Kati Ligezi terrain kan Kati mairie kɛrɛfɛ ni sira in dɔrɔn i bɛ terrain ba ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a jira an na bɛɛ lajɛlen welelen don an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ sanuma in kan nɛgɛ kanɲɛ 21 waati ni ala ka jɛ ye o la an bɛ labɛnw kɛ ka taa sugu kɔnɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ala ka jɛ ye. ko k'i janto mɔgɔw ka kɛnɛya la u bɛ se ka k'i ka baarakɛta ye a ye na kalan kɛ karamɔgɔ jolenw kɛrɛfɛ walasa ka programme kɛrɛnkɛrɛnnenw sɔrɔ minnu sigilen bɛ ka ɲɛsin kɛnɛyakow ma bi a ye dɔnniya sɔrɔ ani ka fɛɛrɛw sɔrɔ kabi aw don fɔlɔ an ka ekɔlisow kɔnɔ nin k'aw labɛn ka bɛn ni kɛnɛ tiɲɛw ye a ye na fara an kan ka kɛ kulu ye kulu min kɔnɔ ekɔliden kelen o kelen o bɛ jukɔrɔma tintin ni k'a lasa seyɔrɔ la i ka jɛnatigɛ nafasɔrɔ siraw bɛ daminɛ yan nɔ école de santé de Bamako la ESB i labɛn walasa ka différence créer i janto i ka kɛnɛya la ani mɔgɔ wɛrɛw ta a ye na fara an kan kabi bi nin k'aw nin kankow kɛ a ka baarakɛtaw ye don o don. Ni mun don ne ka kɔrɔsi dalu min b'i bolo a ko la i tɛ dɔ fɔ n ye ne a bɛ éléphant vert ka farafin nɔgɔ Fertinova ani a ka suman ka vitamine biostimulant
ne a bɛ engrais chimique dɔɔni a fara kan ne ka sɔrɔ taari la a jaasilenba 60,000. O min dabali ban wa ja ne kun bɛna bolo su yɛrɛ ɲɛna koyi o de don dugutigi ne de kun y'a f'i ye n ko n bɔra kɔɔri sɛnɛ na wa ne seginna ka don kɔɔri sɛnɛ na a sɛnɛ kana bɔ dɛ I ni ɲɔgɔnna caman a kana bɔ dɛ a ye kɔɔri sɛnɛ. Bamako camancɛ la yɔrɔ kelen pewu ale kɛmɛ ka maliyɛnw lafiya alafiya n'u ka baara bɛnnen don produit alimentaire ma n'i nana an b'an ka cornet boeuf min dilannen don ni sɛ wa ni saveur sugu bɛɛ dɔ b'a la o dɔrɔn tɛ a tobili de ka nɔgɔ wa n'i y'a k'i nɛn kan a ɲɔgɔn fila tɛ yen nɔ a b'aw ka dumuni yɛlɛma k'a kɛ wagati duman y'aw bolo o dumuni dumanw kɔfɛ e ma ketchup euro kɔnɔ yan ale saveur ko kuma bɛ fɔ ka tomati gɛrɛgɛrɛ nɔnɔ bɔ k'o bila maliyɛnw sago la wa a suguya caman de b'an bolo restaurant belebelebatigiw mangamaniw hali pati feerela min bɛ kare kun na aw bɛɛ lajɛlen dama ka kan ketchup euro la aw filɛ nin bagadaji suguba camancɛ la ten coyi ni mɔgɔ b'an ka nɛgɛjuru sira la 95 95 95 13 walima 90 81 72 33 walima 66 62 85 99 alafiya qualité ani goût k'o kɛ bɛɛ sago ye. Magique à promotion Mix Joli Day à Kabissa, tu peux remporter des lots incroyables comme un réfrigérateur, une télévision ou une super moto Jakarta. Prends ton vite dans ton marché, achète ton kit mix composé des formats poudre et tablettes 100% magie à 500 francs seulement. Reçois ta carte à gratter et tente ta chance pour remporter de super gros lots. Jusqu'au 25 mars 2026, avec ta promo Mix Joli Day, tu gagnes. Moi et magie, si bon ensemble. Étoile électronique marque de l'élément la Samalanyo Malila Odela Ananani Minankura Chamaye Malion la Fiali Kama Premier show yere koni Inafo téléviseur full HD Gansan a smart lamau Anikasi a écran plauni anyokona weroma Étoile électronique nananini beye Aubiseka audien yeto swani minuna wa utabede niko étoile électronique iko électroménager au minuma kobi réfrigérateur la congélateur toblika minau ni bébé soro sanga dana tenediala étoile électronique la au café téléphone sugia bébé soro étoile électronique la a smartphone la mau tablette tactile ani connexion que la chamawero étoile électronique yere fleni suguni mayelo la place du souvenir trefe srami betene manima kife otumana malion au connaissant tukuya sila kato kofe étoile électronique kola au sinfajona kasiyeno ukamina ukanyi wa asongo kadifana ayoka komanu ke jona ni numero nununa nunu fleni jabarani sanfe National Distribution au kapine ko hami bana peu au veya qualité ko kuma bana peu anga pine ko lo gwelen mobile shia bela jele pine remarko pine minu mimme wa bisra bela jele boli ki hagelina tige pine koro ika boli mafela afo National Distribution ka pine ko lo gwelen kleti fengula ka sra bela jele boli I hagelina tigele lakana kono National Distribution ka pine udu National Distribution na amanyine mimene ko o yanga ventilateur rechargeable yi funeni be ka umeno nzeke anga ventilateur rechargeable ba u ka blala udlama kamo ka udafela bela jele mine ka suma tobe kuma bela jele la National Distribution ka ventilateur rechargeable udashi lebe jamana va bela jele la ventilateur rechargeable dlama kamo mangandala afanga kabu ati kura jini wa hali ni kura tigera abilere chamande ke kafie sumale di imo kasabu ke batterie qualité ye alla na mago jora National Distribution ka pina ula anaka ventilo rechargeable anjo ko le leni ye yiri majo kanyeshe stade de 26 mars mo National Distribution sera dans la Colomba société Seydou Kasuke Sarla anamene jiride gwere bishile nono ye Juleila ane ju akadi Juleila anana andumi amanguru alemuruba a cocktail de fruits abuyagi nimebe soro société Seydou Kasuke Sarla la ju akadi fana a jabibi andumi amanguru alemuruba a cocktail de fruits abuyagi a koko ana manje no e papaye abe nimbe soro ju akadi la société Seydou
ka soke sar la ka sɔn lafiya ni ka nikun saha ka farikolo minɛ ka mana a fɔ société seyidu ka soke sar la ka ju leila a n'a ka ju akadi a bɛ dumuni bayɛlɛma ja a sigi ko kelen i da la a ti bɔ bilen gula n'a mago jɔra société seyidu ka soke sar la ka ju leila a n'a ka ju akadi la a b'a sɔrɔ jamana in butigibaw bɛɛ lajɛlen la nka u ja b'a la ba filɛ sugunikura la bolofara dɔ bɛ misira 3e gidɔrɔn fan fɛ a bɛ se ka nɛgɛjuru coupe banba 76 10 83 44 wali kelen 79 26 86 49 70 99 B 74 87 walima 76 98 78 92 société Seydou Kasoke Sarla ka ju Leila ana ka ju Agadi ju Dumango Dadu société Sakara import export afla ka tabalen goshi teminanganaw te duman kanumagaw nsegenen do nfar kumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ cogo la ayi imate ginami Allah sagonen do kabini a dilan yɔrɔ fo ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma société Sakara import export a ko min ka di aw ye o de bi kɛ te gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye téléphone numéro in wele joona te gina de wa ni tele mo ke yo mada ti beti ke wi ni to re ga ti jawanti ega de galaje Dia como falando herela. Doi duman chamam bisika tiling ngunche. Mali bisika feo fendi ama. Osam ka fendi na nemu bebo anka china. Onka la dani pula. Onka na pala buena fenka. Ninu glani lu wikani. Wala sa kijenye puki ikilimi. Si tu profesara ni manda sorofra la bana. Au katinye koso, manita fanfe. Osan, sabu, ongo waso kate malideni. Oye kosan ka fendra ng besoro. Muka sigi da fere kaya roya. Osan, asipa. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa. kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa. n'an mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun. awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. Yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojo balakoro gɛrɛw la wa. jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la. Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama. n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la.
sɔgɔma Nse, tanti, ça va? ne mɔden don Facebook t'a la. alhamdulilayi e bɛ ka relaxi mɔ de di Nura ma awɔ Nura âge tɛmɛn'o kan o Nura bɛ NI plus de kan ne yɛrɛ de yaala n'a ye de a tɛ bɔ ne ka saki kɔnɔ min bɛ feere relax 1 plus o y'a siɲɛ fɔlɔ de ye Mali la vitamine 21 de b'a la namasa b'a la tamaro b'a la pomme b'a la bi b'a la denmisɛnninw b'a fɛ cogo mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɛ ten a tɛ ban ne kun abada Iridielac den dumuni dafalen denbaw ka lafiya kama ka ta den kalo wɔɔrɔ la Iridielac 6 mois ye a kalo 8 Iridielac 8 mois ye ani sisan Iridielac 1 plus ka ta den san 1 na ka yɛlɛ awɔ nin ye fɔlɔfɔlɔ ye Mali la Iridielac ka céréale 1 plus falen don vitamine caman de la minnu nafa ka bon den ka kɛnɛya a n'a ka lamɔ na Iridielac denbaw bɛɛ jigi don Iridielac 1 plus a nana lafiyali kan n'aw bɛ kunnafoni nɔfɛ aw bɛ se ka weleli kɛ 73 91 91 91 la Iridielac siɲɛ 1 Iridielac waati bɛɛ. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Trois Horse, c'est bien plus qu'une boisson maltée. C'est une véritable source d'énergie et de fraîcheur. Grâce à sa recette unique et authentique, tu peux compter sur elle pour te désaltérer et te redonner de la force après chaque moment intense. Chez Trois Horse, nous sélectionnons les meilleurs ingrédients pour créer une boisson maltée sans alcool, d'une qualité exceptionnelle, au goût riche et inimitable. Résultat, une fraîcheur incomparable qui fait toute la différence. Trois Horse, la force des trois chevaux. Farifoni ni galabukana ya abube dima National Jamaje yorola National Konyo yorola National Lemunu yorola National Hali tosigi yorola Jama bebe girite minga National Magoro wami Demiso wami Chawami Muso wami Aha National Niye kaimi Ini kumulo dimi tenwanye Niye kaimi Ini bana misente nyanye Niye kaimi Ini farifoni be nyona Odela ubafe Sipori kala ubafe National Meru ubafe National Tisi ubafe National Wajulu kanaka National Nega kera na te wara tisi Tuguni Forte National Forte National Malima muso ne de ba fɛ ka na dumange wa kɛ bi ne kulunga da langoloto na min nɔfɛ o na de bi to be ne zamzam ka na jini ngura bɔlen ye a bouillon épicé na poulet malima muso e de b'a fɛ ka kɔkɛ ladiya ni salati lale kɛrɛnkɛrɛn ne ye ni nga jɛgɛ kɛnɛ da sanfɛ fɛn min b'o dunja zamzam ka na jini bouillon poulet ana épicé du aw minnu ye sogo jininaw ye wali kelen aw b'a fɛ k'a ka plat spéciaux la dumuni kɛrɛnkɛrɛnnenw gundo kelen min bɛ o la bi zamzam ka na jini ngura bouillon poulet ana épicé du Mali kɔnɔ Gawo kɔnɔ donso denbaya bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya n'i ka tobili ye i jigi sɛmɛnjiri kɛ zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé ye kɔkɛ bɛ minɛ k'a nisɔndiya ni k'a bila muɲamuɲa na n'a mago jɔra kunnafoni wɛrɛ la zamzam ka najini ngura bouillon a épicé n'a poulet kan a bɛ se ka wuli ka se bɛbɛ ɲare la immeuble babu yara la Zavia kɛrɛfɛ rue 429 porte M1 walikɛlɛ a ka nɛgɛjuruku bɛ banba 76 80 0062 16 walikɛlɛ 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura bouillon poulet ana épicé lu de bɛɛ lajɛlen wasara.
galobonda teuka championi tedanaya imashwa kadatimiya kafarifani kageranjaga fodanaya afaronko kele abe galabu keneya kibila bela no adandu teuka championi ndo agute dorika galobonda tedanaya on papa goûter, on maman goûter, j'ai Johnny goûter, j'ai Aya goûter, c'est comment, Dedanaya championni, papa, Dedanaya, akadi trop, Dedanaya, Dedanaya minafa. Madame, Namu. Nono sugu jumɛn don? Nono Sahel kanɛti kɛ. So drafu kɛ nono Sahel kanɛti tɛ daraka nono dama ye dɛ. A bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na. A bɛ kɛ dɛgɛ la, a bɛ kɛ sɛri la. N'i sɛgɛnnen nana ka firiko dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun diya n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten. Nafila d'a ma joona. A bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu. N'o tɛ a yɛrɛ b'i kan diya n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati. Wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulanin ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kun diya n'a ye. Tiɲɛ na Nono Sahel kanɛti nin kɛra ne miniji ye sa sanga ani waati. Sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ. Ni nɔnɔ mixuel ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye. Vitamine nafama caman b'a la. O ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fana b'a la. Nɔnɔ mixuel yɔrɔ limanaw dɛmɛ o ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Ne ye Zara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la. A ka di kojugu. Ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya. Ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa. Ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star ye. N'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ. Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannenw ye. Te alkaba te wula te min ɲɔgɔn manja te min daro ka di te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nɔgɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni mɔɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaba tew la sɛgasi don don a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaba tew la kalite ko da
an bɛ foli lase an dɛmɛbaga bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn farala an ka nin baara in na n'o ye ka na sugu mɔgɔw ye ka na jɛmukan in kɔkɔrɔma dondo an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn u ka danaya dali Serifila kan ka wele bila ka taa jagokɛla ayiwa ani ayiwa feerekɛla ani mɔgɔ de bɛ min fɛ i ka entreprise ka lakodɔn i ka boli joona yanni sunkalo tɔ ni cɛ an ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye n'a tɔ man ca fitinin min bɛ yen i b'a dɔn n'i donna yan dɔrɔn i bɛ dɔn wala sugu kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ welelen don i kana n'i ka jagofɛn an ka sarada yan k'a feere an bɛ dugawu kɛ ala ka a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o hukumu kɔnɔ Mudar suntigɛ waatiw bɛ ka surunya foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balakaw ma o ye gadonnaw ye waati in na Jalo an baw ni foli ka kan ni waleɲuman dɔn ka kan ɲɛnamaya sabu don dama fɛnɛ tɛ nin sunkalo in kɔnɔ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ dumuni labɛnw na suntigɛw ka taa se suguriw ma hali ni waati in na sisan i b'a ye an karamɔgɔ ka du sanfɛla dugumala bɛɛ falen don a bɛɛ bɛ ka min ma kɔnɔ o de ye min bɛna bɔ an baw ka dagaw kɔnɔ ye kabini jikalamaw na ka taa se tobilenw ma o la u ka baraji n'u ye a kɛ ni limaniya ye k'a kɛ ni dususuma ye i b'a ye ni ala yɛrɛ tɛ dan foyi t'a la an b'u fo ka f'u ye u ka kuraziw ta a tɛ taa kɛnɛya minnu kɔ ala k'o di an n'u ma cɛ yɛrɛ fɛnɛ minnu bɛ nafolo ninnu bɔ k'a d'u ma Jalo olu fɛnɛ ni baraji belebelew don sabula n'i y'a mɛn k'i b'a kɛ daga la dɔ de y'a d'i ma o la nka komi an baw de ta ɲininkali kɛra o la an b'a yira u la dɔrɔn k'a fɔ u k'u cɛsiri ala k'a n'u dɛmɛ k'a ni u fanga se ala kira bonya kama sallallahu alaihi wasallam wa sallim ala ka o duwawu minɛ hakilila bi ye alamisa ye bi ye karamɔgɔ ka suntigɛ ye waati in na i bɛ taa sɔrɔ sanfɛla dugumala fan bɛɛ falen don an bɛ duwawu kɛ ala k'a k'a ma baraji ye ka san caman yira an na a ka jɛ ka maaw suntigɛ an bɛ ka se ayiwa sali ma tuma dɔ la an balakaw ka sunkalo baraji u b'a bɛɛ cɛ ni salifini ɲinini ye bilasiralikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin an balakaw ma yɔrɔnin fana la ok o yɔrɔ la Usain Jalo i ko an balakaw dɔrɔn tɛ dɛ an b'a ta de façon générale cɛw bɛ kɛlɛ kɛ salifini ko la bon salifini o ye cogoya dɔ a ka ca la an balakaw ka kɛlɛ caman o ye denmisɛnninw ka salifini ye parce que faamuyaw bɛ yɛlɛma o sisan an bɛ don min na i ko bi faamuyaw changé la kosɛbɛ a ka ca la an balakaw hali ni n'u ye kɛlɛ la a fanba caman i b'a sɔrɔ denmisɛnninw ta don bɔ o yɛrɛ man ca bilen parce que bɛɛ bɛ lahalaya cogoya kalama cɛw bɛ du kɔnɔna u jɔlen bɛ du kɔnɔna ye cogoya min na an balakaw fana b'u se la n'i tɛ fɛn min dɔn i bɛ a siri k'a da cɛ muso dɔw b'a fɔ k'u tɛ taa tobili kɛ duba la ko parce que ko uniforme tigɛra yen ko ale ta ma tigɛ ayi non o ye faamuyabaliya ye o ye faamuyabaliya ye mais o man ca kosɛbɛ o man ca an bɛ min fɔ an balakaw ye ko a mana kɛ cogo ko dɔ bɛ ɲa la dɔ bɛ ɲa cɛlakaw la ko in kɔni a bɛ côté bɛɛ fɛ nka an balakaw an k'an jija an k'an ta bɔ a la sabula an filɛ ka sunkalo min kɛ sunkalo in dabɔla entraînement de kama i n'a fɔ an karamɔgɔ ye o walawala an ye cogoya min na a Seydi Seku Usmane Madani Hayidara an b'a fɔ yan k'a barikada kosɛbɛ a y'o walawala bɛɛ lajɛlen ye i sera ka nin kalo kelen kɔnɔ ka se k'i yɛrɛ minɛ k'i yɛrɛ entraîner bon i kana sɔn o kalo o entraînement bantɔ k'i ka baara kɛ sanjikɔrɔ wɔsi sabula sunkalo in na a misaliya belebeleba dɔ ye jumɛn e ka se k'a dɔn e bɛ nin min kɔnɔ i b'a sɔrɔ nin kalo in na dɔ b'i yɛrɛ minɛ dumuni ni fɛn dɔw la e fana k'a dɔn ko mɔgɔ dɔw de ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnlen bɛ nin cogoya ni lahalaya in ma ni ko b'o cogoya la n'i b'i ka ko kɛ i kan ka kɛ kuma bɛɛ camancɛla de la kana dan sago an b'o de fɔ an balakaw ye u ka bɛrɛbɛn u kana dan sago n'u y'a ye cogoya bɛ cogo min na u k'u bɛrɛbɛn bon a ka ca la denmisɛnninw de ta ka gɛlɛn bon hali denmisɛnninw yɛrɛ u b'u masaw de fana lamɛn n'i y'a yira den na ka den lafaamuya e de y'a masa ye o e de y'a karamɔgɔ ye e de y'a ka lamɛnlikɛyɔrɔ ye e de y'a ka kalanyɔrɔ ye jagosa don den b'i lamɛn donc gɛlɛya bɛɛ lajɛlen b'o dɔn an balakaw an ka hakili t'o la kosɛbɛ n'i ma selimafini sɔrɔ fini kura bɛ yen dɔ pase ka don o bɛ faamuya mais yɔrɔ dɔ fana bɛ yen an k'o fana fɔ dɛ ni nin fɔra an balakaw ye an falakaw fana k'a jateminɛ n'a se bɛ yen nɔ ayi
nisɔndiya sabula seli dawɔla o de fana kama ka dugawu denw kɛ seli musakaw yarabi ala k'a nɔgɔya dutigi bɛɛ lajɛlen an balakaw fana ka dugawu kɛ u ye Usayi Bagayogo y'a fɔ cogoya min na cɛsiri ani wulikajɔ hali sisan u k'u banba a la sabula ni baraji don baraji in tilankɛ ye u ta ye walima an b'a fɔ a tilan filanan o y'u ta ye baraji ye ala de bolo c'est-à-dire cɛ mana min kɛ i b'o sɔrɔ muso mana min kɛ i b'o sɔrɔ voilà bɛɛ ni a jɔyɔrɔ don denbaya kɔnɔna na ni cɛ y'a jɔ cɛya jɔyɔrɔ la baraji bɛ y'a ye dan t'a la fiyewu ala fɛ yen muso fana n'i tora i ka musoya minɛ kɔnɔ toujours ka baara kɛ masa ta ala ye nin bɛɛ lajɛlen sara sangaya ta cɛ ye baara kɛ walima muso ye baara kɛ an t'a fɔ ko dɔ ta ka bɔ dɔ ta ye min ka baara mana o yɔrɔ min de la n y'a fɔ n ko ni muso sera ka jɔ parce que kuma ye min ye a tɛna fɔ ko muso n'o tɛ dɛ ni min sera ka jɔ i jɔyɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ la i n'a fɔ a laɲinina cogoya min na n y'a fɔ ni ka da o de ye ni mɔgɔ ye min kɛ n'o y'a sɔrɔ la k'i bɛ sara n'o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la o de kama ne ko n ko tilan fila n ko bɛɛ ye musow ta ye sabula au contraire les accords massimes basés on sait surtout les Bamako ana alamini kɔnɔna na Usayi Bagayogo bɛ dugawu kɛ zahaba zama wabtalat al-aruq wa sabata al-ajr insha Allah ala k'a minɛ an ma k'an jurumaw ka fari ka san caman ta jira an na salli ala rasuli
Découvrez la gamme de jus de votre Presea en canette. Quand la fraîcheur rencontre le goût. Presea Orange, une richesse naturelle de force et de vitalité. Presea Mangue, une saveur intense de concentré de mangue soigneusement sélectionné. Avec Presea Ananas, goûtez au plaisir tropical de jus d'ananas fraîchement pressé. Appréciez la douceur exotique et irrésistible du jus de goyave Presea. Presea Cocktail, une explosion de saveurs fruites. Vivez carrément fruité. Sunalo, Donia, Anikame Klali Watido, Guacono. Numelo Mixiali, Sunalo Kalokono, Wati, Klali. Vitamine Nefama Chamamala, Oye, A, C, D, E, Anika. Protéines and calcium for the bala. Mina mixuel le libero deme o kato kolo kerea and kerea watibe. Mixuel. Sumo kalo dame watibe. Mixuel, riche et crémeux. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Championi, Imashwa Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodamaya, Afaronko Kele, Abedala Bukemea, Kibila Bella, no, Atandu. Teuka Championi, no, Agute, Lorika Galobunda, Idamaya. On papa goûté, on maman goûté, j'ai Johnny goûté, j'ai Aya goûté. C'est comment, Dedanaya championni. Papa, Dedanaya, Akadi trop. Dedanaya, Yedanaya Minafa. Malima muso ne de ba fe kan na dumange wa kebi ne kununga na ngoloto na mi no fe ona de bitu bini zamzam kan na jini ngura boleye abuyo EPC na poulet malima muso e de ba fe ka ko ke ladia ni salati lale kerengere ne ye ni nga jige kene da safe fe mi mu dunja zamzam kan na jini mbuyo poulet ana EPC du aw melo nyeso ko jini na wi wale kele awa fe ka place spécial la domini kerengere ni guno kele mi me olabi zamzam kan na jini ngura buyan pule ana EPC du mali kono gawu kono dozo dema ya bela jele ka nisodia ni ka tubile ye
jigi semenjiri ke zamzam ka najini ngura buya pule ana EPC ko ke be mena ka ni so dia ni ga bla munya na ma ko jora ko la ko le wala zamzam ka najini ngura buya a EPC na pule ka abi se ka wuli ka se bebe nyare la ibe blu babu yara la Zavia Grefe rue 429 porte M1 wali ke la ka na juru be bamba 76 80 0062 16 wali ke le 76 38 59 59 zamzam ka najini ngura buya pule ana EPC Doudé Bella Djele Ouassara. Chérie. Oui bébé. Qu'est-ce que tu penses de cette couleur-là? Elle est belle la couleur. Ça te plaît? Oui. Les enfants, venez. C'est quoi ta couleur préférée, mon chéri? C'est bleu. Bébé, qu'est-ce que tu choisis? C'est rose. Bonjour. Bonjour messieurs. Vous ne serez pas déçus avec les peintures Barbeau et son Barbomix. Illuminez votre quotidien avec une technique moderne de production des couleurs sans mélange qui vous permet d'avoir des couleurs brillantes qui durent et exactement comme vous l'avez choisi. Barbeau, nouvelles émotions. Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka barkada sun tikara amma ina ala fa ya rabbi ala ka sunu baraji dama ala ka hera kanya ala ka boda kanye ani ala wele femunu na ni a hera ka bo amma ala ku jabi mu mai amma ala ku fale hera mala amme do ka nga jamana basiki ni hera ala ko do akono beni kele ala ko do akono ka do ka nga jamana tintigila kawe ala ku kisi ku fangase umana ke yoro amme do la banka nyesi amfana karamo ma Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara anaka dimbaya ambe ala deli ala ka hera kanuye ujora islami ujigi koro ala ka jige ujo uye amma ina ala fa usran fe ala ka do nu che utoro ko ala ka do nu che ala ka nu wasa milar chaman be ala bulo ala ko di anga choroba ma ala ka wasa ala ka hera kanai ala ko ke ciba bunyo ko ton salli ala muhammad wa alihi o kun kono karama mutar sun tigala 600 inshallah sigina filauka ala ka je inshallah so muba anina na fla joko nani salam bla ko fla joko kele fatia kala nyen ko fe kulu wallahu shen woro kulu zo birabin nasi shen woro birabil falaki shen woro ma wurdi ya shahidu shen keme siga ka joko mugan nan na fla joko nani salam bla ko fla joko kele fatia ko fe kulu wallahu shen kele birabil falaki shen kele birabil nasi fe shen woro birabin nasi fana shen woro falaki woro nasi woro da wurdi ya shahidu shen keme ala ka min ambula amin ala ka odo ka kaini wati chuwai haja kufulini kuma kunche kuma ube jumembe ga dani mikrofon ka usai jalo kada usai mutarba ko ka fulini ni aka dodunka ami lagadi kala bela jelen fo na fo yere bora ka fo chuba mina fem fo de nyebe an kan bawo na fo sabawo mali konna na mali ko kanana ta bela jelen fo ka bela jelen wali mando amanga fo le kerenkere ni da santuru ni karantela anga musproba do be no e madame kane mariam ale koni shifla tv kada ka tele tebo fo shidila fo somo ko labana tuni ka tele kele ni ko o kerenkere ko daire ma awo shifla la jel kama uyere dore ni wakati na afari mandala ambe do ke ayi ka fo akanuna ka denye fana fo kone tepela ana kolegi keta ka fami sanugo fo lafiya buru sanogo la ka duwa lafiya buru sa turu ni karantela ka sanka bela jelen fo ka anga be mayala ka tonde bela jelen fo mali kono mali koka pese ya tokola ka foli laba ankara mogo Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara anaka dimba ya bela jele ambaw fo na se Chérif Ahmed Tidiane Haidara na doko bela jele ma ka fo bela jele ni sungalo alaka time herela batunu alaka mine am bela jele silimi fana sitodo alaka musaka no amin ya rabbal alamin alaka odo me ambi foki wala nyumanto ka doke alaka hereka aniye karamo mutar woni ni kuma kunce kuma jumane tayyib ami baraka nyon bela jele fo Chérif la wala ta si an karamo ka demayama
Sherif Ahmad Tidiane Haidara ana dogo bela jele ko fo ka casire no ka wuli ka jola musungalo en kono jama bismillah hal ni wati na dubbe faleno to se kur kon naw ma shuntige law be Sherif la ka fo ko ala ke hera ka nuwi ka fo la se an kan nyogo ma siga so kon nana gara em soninge ta se zigre isa jilama papa kane furu ka Mamadou Damele ko ta se kongo ka fe El Haji Yusuf Kasamara ambe nunu fo ka fo labani anga wosolonga wi El Haji Sangare wa nga almambay mu bela jelen fo ale tokola inshallah Mutar bawa mi refo ki wala mando ka do ke alaka anaw deme ka Ousmane Ladje ba bela jelen fo inshallah effectivement film Ladje aw ka tradition jumana inshallah film Ladje la bela jelen fo sponsor fana fo ka do ku be alaka nu deme o ko kono anga be clip du jour wode ambalon so Cissé ale ka sungalo fasay na la sonama aw mena wuli ale de bena ko fe yata say ka kizim be sorokana dumi dlan chugo nyuma ka nga technicien bela jelen fo wula fa fo 600 Sherifla FM ka ani Sherifla TV officiel fam fo kuma kan laje amba be fo ka be wala nyman don ka do ka shiniye don re ami nyon sura inshallah wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sumalo jora makarika